bi dukibaw kono bakuruba mun sɔrɔla ira do an bɔra sigi ka fɔ ba la sisan an hakili sigilen tɛ kosɛbɛ dɛ ka da ka CEDEAO bɛ yen u ni sɛbɛnfura taara Accra Ablaye Diop ani Fatumata Diko ministre mun chargelen do institution na fa be premier ministre kɛrɛfɛ cɛ tɛ madame Sila u taara Accra u taara sɛbɛn sɛbɛn kɔnɔ ko ka girin nga segina Goodluck Jonathan kan akan kana don jumɛn sini ala ka kɛ hɛrɛ ye an ka kalimukala wuli an ka musokɔrɔbaw ka duwawu daminɛ bana o cɛ ala ka minɛ ala ka CEDEAO minɛ k'a di Mali ma an k'u k'an sago ye n'an ko min u kana bɔ o kan dɛ n'o bɔra yen bakuruba la kunnafoni wɛrɛ jumɛn bɛ yen min ye carte d'échange maaw ni o ye parti politique minnu bɛ yen n'olu ko k'u tɛna taa assise kɛnɛ kan olu fana kɛlen don ka kulekan bɔ o bɛɛ kɔfɛ CEDEAO caman bɛ yen bi minnu bɛ kuma assise kan ka da lamɛnbaaw tulo kan ni ye dunkwari fanba ye min bɛna labɛn ka da o tulo kan kunnafoni wɛrɛw bɛ ɲini ka fara o kan Ibrahima Diallo tu fɛ ani Ibrahima Jawara an de bɛna a da o tulo kan n balima cɛ ni muso denmisɛn ani makɔrɔba a bisimila an ka dɔn kibaru kɛnɛ kan arajo ɲɛtaga nana aw nalen jama bɛɛ sɛwara n'aw mana ne mana a tɛ ɲɛnabɔ ko aw nana ɲɛtaga yo aw nalen jama bɛɛ sɛwara n'aw mana a tɛ ɲɛnabɔ tu ni CEDEAO ka ko ninnu lajɛ ko gulongulonnen bɛ ɲɔgɔn na nka kunnafoni sira min bɛ an bolo bi dunkwari kɛnɛ kan kunnafoni sɛbɛn l'indépendant do ale a yira k'a fɔ min ye Mali yɛrɛ ka ministre min bɛ ni a sigilen bɛ ka ɲɛsin Mali ni jamana wɛrɛ cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma n'o ye Abdoulaye Diop ye ka kɛɲɛ sa Mali ye sigikafɔba min boloda a bɛ waati jan bɔ ka yira k'a fɔ farafinna tilebɛnfɛtɔn tun kɛlen don ka wulikajɔw kɛ Mali fanga ɲɛmaaw yɛrɛ nɔfɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min ye kalatako kumaw olu tun kɛra layidu ye Mali fanga ɲɛmaaw yɛrɛ bolo waati tɛmɛnenw na ka yira k'a fɔ transition kunnama a tɛna tɛmɛ kalo 18 bɔɲɛnko kɔni kan o kuma kɔnɔ sa fanga yɛlɛmaliw cayara a yirala k'a fɔ marabolo ɲɛma ale kɔni nana ka na hakilina kuraw bɔ ni o ye k'a fɔ sigikafɔ kura min ni o tun bɛ sen na n'u b'a wele k'a fɔ assise nationale de la refondation kunnafoni sɛbɛn a ye a yira k'a fɔ nin baara ninnu kɔni daminɛla a bɛ waati jan bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye desanburu kalo tile 11 ka taa bila desanburu kalo tile 30 waati a baaraw kɔni bɛɛ lajɛlen kun cɛra a yirala k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ a tun bɛ tali kɛ sigiyɔrɔma 4 bɔɲɔnko kɔni ma a yirala k'a fɔ ni sigikafɔ yɛrɛ senfɛ laɲini kɔni kɛra k'a ɲini jɛmaw fɛ k'a daminɛ kalo 6 fo ka taa bila san 5 bɔɲɔnko fanganatɛmɛ fanga a kundama ka taa fo o waati la o de hukumu kɔnɔ bɛnkanw kɔni kelen kɔ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ la ka kɛɲɛ ni desanburu kalo tile 31 san 2021 Mali ka ministre min bɛ yen ni a bɛ wele k'a fɔ Abdoulaye Diop ale ye wulikajɔ kɛ ka taa Ganakaw yɛrɛ fɛ yen u ka jamana ɲɛmaa min bɛ yen bi ni ale yɛrɛ ye farafinna tilebɛnfɛntɔ olu ka ɲɛmaaba ye n'o ye Nana Akufo-Addo ye ka taa sɛbɛnfuraw kɔni di a ma Mali kɔnɔdenw wala malidenw farala ɲɔgɔn kan hakilinaba minnu sɔrɔla sigikafɔ kɔni senfɛ ka taa o sɛbɛnfuraw di a yirala k'a fɔ o sɛbɛnfura yɛrɛ kɔnɔ pereperelatigɛ dɔw bɛ a la k'a daminɛ janvier kalo tile gale san 2022 fo ka taa bila san 2026 waati o bɛ a yira k'a fɔ transition yɛrɛ k'a daminɛ utu kalo tɛmɛnen san 2020 ka na bila ni waati kɔfɔlen ninnu kɔni na o bɛ a yira k'a fɔ min ye fanganatɛmɛ fanga ɲɛmaaw ye u bɛna san 6 ani tila de kɛ fanga yɛrɛ n'u minɛni na kunnafoni sɛbɛn a ka lakali la a ko sɛbɛnfuraw kɔni nana di olu ma maafɛ maa min ni ale yɛrɛ tun bɛ nin baara in yɛrɛ ɲɛmɔgɔya la u bɛ fɛn min wele k'a fɔ commission d'organisation des assises nationales de la refondation ka kɛɲɛ sa ni fanga ɲɛmaaw olu ye sɛbɛnfura dɔw labɛn a bɛ fɔ fɛn min ma k'a fɔ document in a kɔnɔkumaw kɔni foro bɛ a bɔlɔlɔw yɛrɛ sanfɛ maa caman ye faamuyaw kɔni sɔrɔ a la o kɔrɔfɔraw n'i ye jateminɛ kɛ kɔrɔfɔ dɔw tun bɛ a kɔnɔna na o kɔrɔfɔ dɔ ye k'a fɔ fanganatɛmɛ fanga a kundama bɛ t'i jɔ hakɛya mun na olu pereperelatigɛw dira fɛn min bɛ wele k'a fɔ faransikan na réforme politique institutionnelle n'o ye ka yɛlɛmaba dɔw don jamana yɛrɛ a politiki siraw kɔni kan ani jamana yɛrɛ sariya sunba yɛrɛ taabolo kan kɔrɔfɔw olu tun bɛ a kɔnɔna na o kɔfɛ min ye kalataw yɛrɛ labɛnko kumaw ye u bɛ fɛn wele k'a fɔ l'organisation des élections législatives et référendaires o kuma fɔlɔw tun bɛ a kɔnɔna na o kɔfɛ a yirala k'a fɔ yɛlɛma dɔw bɛna kɛ u bɛ fɛn wele k'a fɔ réforme institutionnelle et l'adoption d'une loi électorale
ninnu bɛɛ lajɛlen ye kɔrɔfɔw ye kɔrɔfɔ minnu ni olu tun bɛ a kuma ninnu yɛrɛ kɔnɔna na ani fana min ye k'a fɔ wulikajɔ tun kelen don an ka jamana politikimaw fɛ samasamali yɛrɛ sira fɛ ka yira k'a fɔ organe des élections o kɔrɔfɔw kɔni tun gɛlɛyara kosɛbɛ nka yirala k'a fɔ o kɛra fɛn ye fɛn min ni o kɔrɔfɔw tun bɛ nin kuma ninnu kɔnɔna na fɛn min bɛ wele k'a fɔ la révision de la loi organique de la cour constitutionnelle o fana perepelatigɛw fana dira o tun bɛ a kɔnɔna na fɛn min bɛ wele faransikan na la charte des partis politiques o fana kɔrɔfɔw olu tun bɛ a kɔnɔ min ye k'a fɔ sariya minnu bɛ perepelatigɛw di parti politiques olu yɛrɛ ka ɲɛnamayaw kuntilenna kan o kɔfɛ min ye wasadenw olu bɛ sugandi cogo minnu na an'u ka baaraw kan ka kɛ cogo minnu na olu fana kɔrɔfɔw tun bɛ a kɔnɔna na a yirala k'a fɔ jɛkuluba dɔ bɛna sigi jamana yɛrɛ a kɔnɔna na fangaba de bɛna taga di olu yɛrɛ fana ma u bɛ fɛn wele k'a fɔ la loi sur le Sénat olu fana kɔrɔfɔw tun bɛ a kɔnɔna na o kɔfɛ u bɛ fɛn wele k'a fɔ la réglementation du scrutin électronique ni o ye k'a fɔ an bɛ waati minnu na sisan yɛlɛma dɔw ka don min an ka kalataw yɛrɛ tacogo la k'a kɛ fɛn ye fɛn min ni namaraw tɛ se ka k'a la cogoya si la diɲɛ dɔnni sensura kura minnu bɛ yen sisan k'a boli olu minɛnw yɛrɛ kɔnɔna na kunnafoni sɛbɛn hali bi a ka dantigɛli la a ye a yira k'a fɔ nin bɛɛ kɔfɛ min ye bɛnkan sɛbɛn min tɛmɛna Mali ani marifatigi jɛkulu minnu bɛ jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ n'o bɛ a bɛnkan sɛbɛn wele k'a fɔ accord pour la paix et la réconciliation issue du processus d'Alger nin kɔrɔfɔ ninnu fana bɛ a kɔnɔna na kunnafoni sɛbɛn hali bi a ye a yira k'a fɔ ninnu ye perepelatigɛw de ye perepelatigɛ minnu ni a bɛɛ jɛyalen bɛ sɛbɛnfura ninnu kɔnɔ nka kunnafoni sɛbɛn ye yira k'a fɔ baara dɔw bɛ yen olu perepelatigɛw dira o bɛna kɛ waati minnu kɔnɔna na u bɛ fɛn wele k'a fɔ référendum olu baaraw bɛna kɛ ka bɛn san 2023 waati la u bɛ fɛn wele faransikan na les élections des conseillers des collectivités o fana baaraw bɛna bɛn juin kalo san 2024 waati kalata min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ les législatifs couplés sénatoriels nin fana ye fɛn ye fɛn min ni a bɛna don Mali yɛrɛ a taabolo yɛrɛ la senako kuma min tun bɛ sen na a bɛ waati jan bɔ a yɛrɛla k'a fɔ san 2025 nata mɛ kalo olu fana ka kalataw olu baaraw bɛna sigi sen kan o bɛɛ kɔfɛ min ye jamanakuntigi kalata ye o fana bɛna labɛn ka bɛn san 2026 janvier kalo o fana kɔrɔfɔw bɛ nin sɛbɛnfura in kɔnɔna na nka n'i ye jateminɛ kɛ politikimaw caman kɔni farala ɲɔgɔn kan ka fara jɛkulu wɛrɛw kan u bɛ fɛn wele k'a fɔ association ani mouvement u bɛ jɛkulu min wele k'a fɔ le cadre d'échange pour une transition réussie olu kɔni ye a yira k'a fɔ olu tɛna taa nin baara in na cogoya si la wa kabini a baara ma sigi sen kan hakilina min bɛ fangatɛmɛ fanga maaw ɲɛkɔrɔ o de ye k'a fɔ min ye dɔ fara min ye transition kundama kan wa olu y'u bolo ɲɛsin yɔrɔ min ma tile bɔra o yɔrɔ fɛ olu kɔni b'a jɛya bɛɛ ye k'a yira k'a fɔ nin baara min filɛ nin olu tɛ sɔn a ma wa u tɛ jɛ n'a ye wa olu yɛrɛ fana tɛ jamana kɔnɔden gansan dɔw fana bɛ yen olu fana y'a yira k'a fɔ u tɛna taa nin sigi ka fɔ in na cogoya si la i n'a fɔ k'a fɔ marifatigi jɛkulu min tun bɛ jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ ni olu yɛrɛ bɔlɔnɔbila kɛra accord d'Alger yɛrɛ la olu fana y'u ka muruti yɛrɛ yira k'a fɔ u tɛna sɔn a ma cogoya si la wa jɛkuluba min bɛ yen ni o ye fangakɔrɔ ka maaw ye ni u caman b'u yɛrɛ sɔrɔ o jɛkulu kɔnɔna na n'o ye cadre d'échange pour une transition réussie olu kɔni ye a yira k'a fɔ nin ye sariya sɔsɔ de ye min ye charte de la transition min bɛ yen ni jamana kɔnɔdenw tun farala ɲɔgɔn kan k'a sigi sen kan nin ye k'o kankɔrɔla de sɔsɔ nka olu kɔni b'a faamu dɔrɔn min ka di fangalatɛmɛfɛn maaw ye olu kɔni bɛ k'o baaraw de sigi sen kan n'o tɛ nin tɛ bɛnkan ye jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ cogoya si la kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant o l'indépendant kelen ye a yira k'a fɔ kɛ ni Abdoulaye Diop ale ka wulikajɔ ye ganakaw yɛrɛ fɛ yen min ye Goodluck Jonathan a makɔnɔnen don an fɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna na ka bɛn ni janvier kalo tile 5 ye a yɛrɛla k'a fɔ nin kɔni ma kɛ bila ka suma ye kabini wulikajɔ kɔni kɛra Mali minisiri fɛ minisiri min ni u b'a wele k'a fɔ Abdoulaye Diop ka taa sɛbɛnfuraw kɔni yira u gana jamana ɲɛmaa la u ye a kow kɔni fara ɲɔgɔn kan ka laɲini kɛ Nigéria jamanakuntigi kɔrɔ min bɛ yen n'o ye Goodluck Jonathan ye k'a ɲini a fɛ nin dɔgɔkun daminɛ in na a ka wulikajɔ kɛ ka na kibaruyaw kɔni lase Mali fanga ɲɛmaaw yɛrɛ ma kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko siga kɔni taara perepelatigɛw olu taara di CEDEAO o ɲɛmaa ban ka bɛn ni décembre kalo tile 34 ye san 2021 a ko u ma ko bila da girinda la wulikajɔ kɔni kɛra CEDEAO ma ɲɛmaa fɛ ka laɲini kɛ u bɛ fɛn wele k'a fɔ sommet extraordinaire o bɛna sigi ɲɔgɔn kan ka bɛn ni nin kalo in tile 9 ye san 2022 wa yanni ka kɔ o ye sa a yirala k'a fɔ maa min yɛrɛ bɛ cidenya la bi Mali ani farafinna tilebinyanfɛtɔnw ka ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ la o de ye nin ma kofɔlen n'o ye Goodluck Jonathan ye a yirala ka nin bɛ sɔn ka kɛ kankɔrɔ sɔsɔba ye bi Mali fanga ɲɛmaaw ani farafinna tilebinyanfɛtɔw ka kuluw ni ɲɔgɔn cɛ la sabu laɲini min tun kɛra waati tɛmɛnenw na o de ye k'a fɔ Mali fanga ɲɛmaaw ka baara bɛɛ lajɛlen sigi sen kan
min ye février kalo tile 27 nata san 2022 kala taa olu baara bɛɛ lajɛlen ka kɛ ka sigi sen kan ni o ma kɛ CEDEAO maa ɲɛmaw u tun ye kangarida kɛ kangarida min ni o bɛ sɔn ka wolo ɲangili ye ka taa ka ɲɛsin Mali fanga ɲɛmaw ma kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ko nin kɔni ye fɛn ye bi fɛn min ni maa caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka waati tɛmɛnenw na ka kɛɲɛ sa CEDEAO ka wulikajɔ dɔw senfɛ u nana a ɲini Mali fanga ɲɛmaw fɛ maa 149 olu kɔni ka taama ka taa CEDEAO ka dugu kɔnɔna o kɛra haramu ye olu ma wa n'a sɔrɔla u ka nafolomafɛn fɛn fɛn bɛ yen wala u ka denbayaw ka nafolomafɛn fɛn fɛn bɛ yen o tali ka baaraɲɔgɔnyaw kɛ ni a ye o fana kɛra haramu ye u ma o bɛɛ kɔfɛ ni gɛrɛtɛ in yɛrɛ fɔlɔla maa fɔlɔ min na o de ye Mali yɛrɛ premier ministre ye n'o ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga ye a daminɛna ni ale de ye an bɛ waati min na ko sisan maaw kɔni bɛ k'u yɛrɛ ɲininka yala min ye CEDEAO ka sanction minnu bɛna bin Mali yɛrɛ kan sanction économique de don wa wala a bɛna kɛ sanction sugu jumɛn ye nka maaw kɔni sigilen bɛ bi ka makɔnɔni kɛ Goodluck Jonathan na a sera Mali la a bɛna cikan min di Mali fanga ɲɛmaaw fɛ o kɔfɛ farafinna tilebinyanfɛntɔ olu ka jamana ɲɛmaa u bɛna taa lajɛ min kɛ o lajɛ fɛnɛ kɔfɛ pereperelatigɛw caman bɛna sɔrɔ a kɔnɔna na nka min kɔni diyalen don kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni CEDEAO ka nin sigikafɔ min kɛra desanburu kalo tile 12 san 2021 a yɛrɛla k'a fɔ diɲɛ sɛnɛkɛlanin tɔnba min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ communauté internationale olu kɔni mu u ta dogo cogoya si la kɛrɛnkɛrɛnnenya jɛkuluba min bɛ l'Européens yɛrɛ fɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ Union européenne olu fana ye a yira k'a fɔ min ye CEDEAO ka hakilina ye ni u bɛnna min kan siga kɔni t'a la olu yɛrɛ fana b'u kɔ ka o kuma in ko o sinsin kosɛbɛ kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant ne ko ka na ka tiɲɛ fɔ malidenw ye n ko ka na ko k'aw ka na tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an ma na ba sigikafɔ kɛra mɔgɔw hakilinata ma kɛ kelen ye dɔw ko kalo 5 ko san 5 e yɛrɛ indépendant kɔnɔ sisan e y'o kunnafoni e y'o lase cɛmancɛ fanga fanga normalité mɔgɔw b'a ko furancɛ fanga n'o ye transition ye wagati la temi ne kɔni b'a dɔn wagati la temi san 5 tɛ se ka fara kan o ka ca san 5 ko jamana kɔnɔdenw dɔw de ko san 5 ka fara kan nka ni san 5 farala kan a ɲali a bɛ dɔgɔya dɛ kuma ye dalen t'i burankɛ la wa ayi dalen burankɛ la o tɛ yen n'a ma ɲa maa minnu jɛra ka na ni jɛmu fanga ye n'i ye jɛmu fanga n'i y'o kɛ san 1991 aw nana démocratie k'a fɔ ko transition ko 5 ans ne kɔni ma deli k'a mɛn maa ye awɔ e min fɛra fɔ kɛnɛ kan ye wa ayi ne fɛla bɛ n kɔnɔ de mais san 5 cɛmancɛ fanga san 5 dɔ ka fara kan bon maa mɛn maa ye o ye ne cu o b'a yira k'a fɔ a man ka kɛ wa o ye ne cu o ye ne ŋaniya ye o b'a yira k'a fɔ a man ka kɛ wa ni san 5 i b'a sɔrɔ politikimɔgɔ dɔw ka ko bɛ nin senkɔrɔ n'o tɛ surasiw yɛrɛ dɔrɔn tɛ se k'a fɔ ko san 5 ko k'o fara cɛmancɛ fanga kan ayi tu u ye malidenw de ka hakilina fɔ ko malidenw de ko bɛɛ y'i ta fɔ k'a daminɛ kalo 6 ka taa bila san 5 la bura cɛmancɛ fanga san 5 a ka ca ka ca i bɔra n'o dɛ ma tɛ tiɲɛ fɔ Ibrahim komi a b'aw sɔrɔ n'a na o n'a jumɛn i m'i nugulen ye wa kunu ni bi tɛ kelen o kuma o kuma man kɛnɛ bi e ma fama k'o fɔ awɔ famana k'o fɔ nka o tɛ tiɲɛ fɔ bali dɛ ni i ni Biran cɛ Biran ko tɛ nin ye ni jamana ko de ye bura tiɲɛ la n'u tun m'a kɛ k'a tiɲɛ jamanadenw tɛ fitina tan jɔn politikimɔgɔw bɛɛ don an bɛɛ don o de y'a kɛ ka tiɲɛ n bɛna fɛn min f'i ɲɛna kabini 68 fɔ bi a t'olu de ni ɲɔgɔn cɛ wa n bɛna sɔrɔsi a tiɲɛna de o a tiɲɛna de awɔ sɔrɔsi ye mun kɛ fanga la civil m'o kɛ o nka civil fana nana o m'a ɲa o jamanadenw u jigila misɛnyara o tuma e bɛ fɛ ka kalo 6 de d'u ma wa ne m'a fɔ ko n bɛ kalo 6 d'u ma n bɛ k'a fɔ ko sɔ fara daga la i bɛ k'a fɔ ko ka dɔ wɛrɛ fara e ko san 5 ka ca san 5 ka ca de kalo 6 dun o man ɲi wa kalo 6 wa kalo 6 fana ka surun san 5 ka ca kalo 6 fana ka surun hali n'a kɛra san 1 ye o ka ɲi ninnu k'a furan k'a jɛ k'a bila kalafili bɛ président mun sigi kuluba i ka kuma transition kuntagalajan ma ɲi dɛ a bɛ maaw nɛgɛ bɔ ɲɔgɔn na a ma ɲi jamana ma dɛ a ma tiɲɛ la an ka tiɲɛ fɔ n bɛ nin parti na n bɛ nin parti na o tɛ anw b'a fɛ Mali de ka bɔ transition kuntagalajan ma ɲi dɛ a ko ka gɛlɛn dɛ gɛrɛnden de bɛ na siri an na san 5 ka ca fo jamanadenw k'a faamu dɔw ŋaniya de ye dɔw ŋaniya ye kalo 6 ye minnu yɛrɛ caman bɛ kule la a y'a kɛ tan n'a fɛnna sa olu de bɛ tila ka sinon cɛmancɛ fanga san 5 ka bɔ fo an ka taa fo san 2000 ni san 26 a ka jan dɛ o ye san 7 de dilen u ma
a fɔ président civil bɛ mandat mun kɛ a f'u b'o kɛ n y'o de fɔ n'i ye nin y'a sɛgɛsɛgɛ n'i y'a sɛgɛsɛgɛ bura politique mɔgɔ dɔw bolo bɛ nin kɔfɛ n t'a dɔn mais politique mɔgɔ dɔw da bɛ nin sɔrɔsi ninnu ka nin ko in na nin prolongement in ni ça fait e mun kala sa ni sɛbɛnfura de ma taa Gana a taara Gana olu fana ma ko bila da girindala o goudron fana tɛ na sisan a fɔ sini kɛ sini npamuru ta ye an kunkolo kan tugun Bamuru bɛ yen Bamuru bɛ yen an kana ɲɔgɔn nɛgɛ dɛ parce que nin tun prévoilen t'u bolo goudron ka nali ko o tun t'u ka jate la calendrier la tiɲɛ don ka tila k'a fɔ ko sommet extraordinaire o fana tun t'a la dɛ mais n'i y'a ye sommet extraordinaire kɔ bɛ kɔ fɔ daga de farafa bɔnna et transition san duuru ayiwa tu hali bi n'i ye fana lajɛ min ye k'a fɔ jɛkulu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ cadre d'échange pour une transition réussie olu fana bɛ k'u ka damakasi fɔ o tɛ Sako ninnu i ka mɔgɔw Sumɛli ninnu Sako ani Yusuf Jawara ani ne dɔgɔnin Yɛlɛma Koyita ani Koyita ani kɔrɔkɛ jɛgɛ mɔnna jɔ Bokari Tirita i kɔrɔkɛ ne bɛ bɔ Kayi de ne b'a de bɛ bɔ Kayi o a ye to caman su dɛ jɔ Tirita a ka du bɛ min o ye bi ye ya ayi a ka e b'a dɔn jɛgɛ ka di e ye Tirita dun fana jɛgɛ bɛ sɔrɔ a fɛ yen Bamakɔ bozo ni jɛgɛ ne bɛ bɔ Kayi Bafula bɛ anw ka ba la jɛgɛ bɛ yan tɛ ban diɲɛ sɔgɔmada caman yɛrɛ o ye tiɲɛ da fana tɛ kɔrɔlen dɔn dɛ n'o tɛ Tirita Tirita a tun ka di don min na anw tɛ yɔrɔ goman fɛ sa e ka sabali Semi sabali ayi ne kɔni b'a dɔn fanga b'aw bolo bi jɔn e kunun ko e ye o ye man kɛnɛ n'a ye soma wulila nka bi i burankɛ bɛ k'u la i bɛ ka nugu sa i b'a fɔ denmisɛnnin dɔ o tiɲɛ cɛkɔrɔba dɔ ko bɛɛ ka tubabu cɛ kelen bɛ Faransi tu ni kadiri ma olu fana y'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la olu ye kibaruya sɔrɔ ka bɛn ka fɔ maliden dɔw olu farala ɲɔgɔn kan ka sikafɔ kɛ sikafɔ min n'a wolola ka fɔ transition in kundama a bɛ t'i jɔ fo san 5 bɔ ɲɔgɔn na olu ye fara ɲɔgɔn kan kɛ a jate la a bɛ t'i jɔ fo san 6 ani kalo 6 ɲɔgɔn san 2000 ni san 26 kosɛbɛ olu ko nin kɔni ye sariya sɔsɔ de ye sɛbɛnfura min bɛ yen n'u b'a wele ka fɔ charte o sɔsɔla k'o tan k'o fili kɛrɛfɛ ko sabula u yɛrɛ tun ye layidu de di k'u kali diɲɛ bɛɛ ɲɛna malidenw ɲɛna k'u bɛna transition labato ka bɛn kalo 18 ma ko ni san wɛrɛ ko kuma taara fɔ o la o de tun fɔra ko a kɛra baara ye dɛ n bɛna fɛn dɔ f'i ye a ko in ka di koyi fanga tɛ balimaya dɔn a tɛ teriya dɔn a tɛ sinjiya dɔn i y'a faamu i ma n barankɛ i ma dafurugu ye n'a fana sanyɛra katikadi ni kuluba ye dɛ n bɛ min f'i ye coup d'état bɛ kɛ don min na 18 août n'i y'o jɔlen ORTM télé la o ni bi tɛ kelen i ma colonel d'aviation ye Anche Wage i ma fana y'a funu na fo k'a kan sigi i ma Sadio ye ni Sadio ye fɛn na c'est ce que je voulais vous dire les hélicoptères sont venus de la Russie et vont être opérationnels tout de suite i ma fana ye sisan tu ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la olu ye malidenw ladɔnniya ka diɲɛma ladɔnniya k'a fɔ nin ye dansago wale de ye nin ye sariya sɔsɔ de ye politigimɔgɔw don u tɛna sɔn a ma fiyewu u jɔ don kɔri u kana bɔli wɛrɛ kɛ tuguni ayi bɔli ko kuma tɛ Jawara u jɔ don kala ka fili anw kɔni ma ne tɛ waati fɔ n tɛ waati di nka fanga ka ɲi politigimɔgɔw de bolo cɛmancɛ fanga ye waati de waati de don a man ka janya a kuntagala man ka janya f'an k'o tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye i ye min fɔ e yɛrɛ burankɛ ka laɲini tɛ nin ye Jawara i bɛ si bɔ n tɛgɛ kɔnɔ nin tɛ Asimi ka laɲini ye Asimi ka laɲini tɛ nin ye Sadio ninnu ka laɲini tɛ nin ye politigimɔgɔ dɔw bɛ yen ale ka parti a b'a dɔn ni kala filila a tɛna taa kuluba ça fait a k'i namakɔrɔ dulon nin ko la o y'ale ta bannen taa bɛɛ n'i ka carte don bɛɛ n'i ka carte de don n tari ma faamu dɛ kalafili la ale tɛna kuluba sɔrɔ dɔ ka fara a kan sisan ale fana ka tɔgɔ sɔrɔ wa maliko la fana ale ka fanga da ye nin ye jɔn y'o f'i ye n tɛ ala ye mais n ka politigimɔgɔ dama u politigimɔgɔ damaw don an b'u dɔn an fana bɛ jamana in kɔnɔ an mɛnna o kulu kun cɛmala i ye fo k'a ye koyi mais nin bɛɛ kɔfɛ yaraw kunungo donkubaru la an y'i balimakɛ ani dɔgɔkɛ ale ka kɔrɔfɔw latɛmɛ u ye sigi min kɛ ka ɲɛsin dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko ale ka gɛlɛyaw kan
kuma dira ma halibi ale ka faamuya ye min ye transition kundawala jali kan numéro 10 numéro 10 an t'o fana lamɛn wara jogine an ka lamɛn kaw fo parce que kaw fo parce que n'aw tɛ le combat est perdu d'avance donc aujourd'hui il s'agit en synergie au-delà ka mɔgɔw ko bɔ a la parti politique ko ka bɔ a la mɔgɔ bi yɛrɛ jamana basigi la jamana lafiya la jamana jɔ la an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan c'est pour ça que je disais à Raskebe moi je le respecte c'est un homme de conviction ne t'a ta ina dɛ mais n b'a bonya ka hakili la kan parce que a bɛ min fɔ c'est censé c'est une conviction mais n b'a fɛ mɔgɔw k'a faamu de k'a fɔ an kan ka bɔ de pour moi ça je le dis sans embâche à partir du 27 février transition b'a la koyi ko in kan ka labɛn jamanaden fɛn o fɛn démocratie la tout ce qui se reconnaît à cet idéal là an ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan au-delà des partis politiques au-delà des sensibilités toutes les forces démocratiques et républicaines an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan vraiment cadre ko dɔrɔn tɛ parti politique do bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan pour k'a fɔ an ka jamana an b'a fɛ a ka basigi on est d'accord mais an b'a fɛ k'o relever aux fondamentaux d'être légaliste an ka constitution respectée constitution o de ko ka président sigi ka député sigi olu ka baara k'an tɔgɔ la je crois que Raskebe il était député élu mais ko fanga fililen de y'ale bɔ a la an ko élection de an b'a fɔ ko insécurité kana kɛlɛ ni an dɛsɛra ka insécurité kɛlɛ qu'est-ce qui garantit que avec min yɛrɛ la CEDEAO la ko bɛ insécurité kɛlɛ ne ye min ye CEDEAO ko kuma la ko réforme liste électorale yɔrɔ o tɛ insécurité ko kuma ye ko kɔfɛ ko ka réforme institutionnelle c'est ça la constitution ko n'o bɔra yen ko ka territorial élection kɛ ko n'o banna ko ka législative kɛ en 2025 a fɔ 2026 ko a président sigi ne baw kana ka tiɲɛ fɔ malidenw ye ngwaw kana ko baw kana tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an mana ko aw kana tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw mana n'aw mana nafa tɛ nkalon na tun n'aw mana ko a ye na tiɲɛ k'a fɔ jama ye n'aw kana. Bura Jawara nin tun tɛ Isa Kaw Jim k'u bɛ bɔ dɛ k'u bɛna bɔ k'u bɛna mobilisation kɛ. À partir de 27. Bura Jawara ne dɔgɔnin de tun b'a fɔ ko Assimi l'imperturbable patriote, le patriote, le stratège. Allahu akbar. Kuna tun t'o fɔ kuna m'o fɔ e bɛ fɛ ka mun de fɔ Ayisa n ko kuna m'o fɔ e k'i ta kɛ uhunna minɛ kuna m'o fɔ wa bi dun politique kɛlɛ tɛ wa a m'a fɔ ko Ala ko tɛ ko politique ko don wa Jim da e yɛrɛ m'a fɔ ko kolo tɛ nɛn na n'a tɛ yɛlɛma an ka taa Jim bɔlen ko ye jɔn min na nin bɔli ko in o de ma ɲi transition kɔnɔ ayi an k'an pan nin kunna kan anw ye kunnafonidilaw de ye u ka bɔ kɛ ayi anw ta ye kuma lase de ye i mana kɛ kuma lase i bɛ jamanakɔnɔden ye koyi ayi n'a ba sigira a kan y'i yɛrɛ n bɛ bɔ ayi u bɛ bɔ don min o bɛ ne sɔrɔ n ka so o b'a sɔrɔ ne bɛ ka n ka ɲuguna dun komi aw ta yɔrɔ ka ca an ta yɔrɔ ka ca dɛ a ka di yɔrɔ min anw bɛ yen de ni Mali tɛ an bɛ se ka taa Laginɛ n'an taara Laginɛ an bɛ se ka taa Dalaba n'an taara Dalaba an bɛ se ka taa Dingira Jalo bɛ yen Somali ninnu bɛɛ n'an taara an bɛ sɛbɛn sɔrɔ yen anw ta ka nɔgɔn dɛ e yɛrɛ n'olu bɔlen don dɛ ɔ Bura ci o kɔfɛ ni numéro 10 bɔra yen numéro 10 kɔfɛ jɔn min na Zumana Sangare an y'ale fana baro ɲɔgɔnya ale ka hakilina ye mun ye ko in kan ani ko in waati minnu fɔra a la ale ye mun faamuya a la an t'o fana lamɛn. An ka lamɛn. N bɛna nɛn don ala ka walawala n'i ko jamana refondation sécurité ko nin b'a la an ka jamana ka sécurité a ka sigi sen kan mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ko jamana ye jamana indépendant ye tant que i ka indépendance économique t'i bolo o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'i bɛna bɔ CFA la non ma kuma o yɔrɔ kan o ye jumɛn i ka nafolo baara cogo parce que jamana bɛ baara ni fɛn fila de nafolo ko ta bolo kan walasa i bɛ se i yɛrɛ kɔrɔ il faut pas que i ka armée a ka siri mɔgɔ dɔ ka dɛmɛ na i yɛrɛ ka activité économique ni i ka kalanko o man ka siri mɔgɔ dɔ ka dɛmɛ na i ka kɛnɛya o man ka siri mɔgɔ dɔ ka dɛmɛ na mais fɛn dɔw bɛ i yɛrɛ ka dugukolo kɔnɔ a bɛ fɔ ma les ressources naturelles i kan k'i baser o kan cogo min na walasa k'i ka jamana sɔrɔ yiriwa ne kan b'o yɔrɔ de ma donc ko yɛrɛma ta o tɛ se ka sɔrɔ fiyewu fo i ka nafoloko de ka k'i bolo donc refondation nin kɔnɔna na recommandation nin kɔnɔna na a fɔra ko an ka jamana anw b'a fɛ ka se an yɛrɛ kɔrɔ donc se yɛrɛ kɔrɔ la ni kuma min fɔ nafoloko ta fɛ commentaire de don pour que kuma bɛ se ka faamuya est ce que i y'a faamu
mɔgɔ bɛɛ ma participer a la bon ne yɛrɛ fɛ fasoko la i faso de don Sunjata bɛ bɔ Mande don min a gɛnna ka bɔ de i y'a faamu dɛ fo ka wulu su a nɔfɛ mais Mande bisibasala a segira ka na faso bɔ bolo la mɔgɔ k'i faso to a dun waraw bolo k'i seli ka bɔ a la ko parce que ko mɔgɔ dɔ ye ko dɔ k'i la ou bien nin bɛ ta ou bien karisa man jate olu ta tɛ o an bɛɛ de ta de don minnu bɛ fanga Ala ye fanga kalifa u la bi parce que fanga ye kalifa fɛn de tunama da fɛn tɛ donc kalifa min b'u bolo a ɲɛmɔgɔya de b'olu de bolo mais anw bɛɛ de ka fanga don parce que an bɛ fanga min na démocratie fanga don n'i y'a mɛn ko démocratie o ye bɛɛ jɛ fanga de est-ce que an ma bɔ démocratie kɔnɔ pour le moment wa non an ma bɔ démocratie kɔnɔ ni mɔgɔ min bɛ démocratie faamu voilà n bɛna nɛ don kuma na démocratie la sisan aspect fila de b'a la n'i ye Rousseau ta ka Thomas Hobbes ta Rousseau ko la volonté générale dɔ nin ko le commun accord donc jamana kɔnɔdenw a tɛ ko toujours ko il faut passer par les urnes o ye France ye démocratie min don anw kun ma ye i y'a faamu dɛ parce que anw ka kalan kɛra i n'a fɔ kuma yalama quoi c'est à dire fɛn dɔ de bɛ don anw kun na a bɛ n'a fɔ téléphone bɛ cogo n'a digira an bɛ segin a kan o nɔ na démocratie t'o dɔrɔn même il y a la démocratie militaire quand les militaires se donnent la main pour gérer le pays en solidarité entre eux entre les différents corps c'est une forme de démocratie démocratie forme ka ca mais anw bɛ min kɔnɔ bi assise in tɛmɛlen kɔfɛ o ye anw ka commun accord de ça c'est une forme de démocratie parce que o ye base fɔlɔfɔlɔ de ye l'idée fondamentale là c'est ça anw bɛn'a kan kɛmɛ sarada la ni 65 taara hali n'i y'a sɔrɔ président sigi don o tigi bɛ gagner o mais dɔw y'a jira k'a fɔ ko a bɛ komi da kɔni fara mugujala na ka ɲigi ji sabu kuma minnu fɔra n'i y'a jateminɛ ka milisi minnu bɛ yen k'olu bɛɛ désarmer ka tila ka mɔgɔw intégrer armée la bon fɛn caman fɔra olu fɔra dɔw ko kɔni mugujala de bɛ da kɔnɔ dɔrɔn mais ɲigi ji tɛ yen bon o ye kuma dɔ ye on dit que le moral se replie au futur c'est à dire comme maintenant e tɛ se k'o sama ka na k'o yira mɔgɔw la ka fɛn na toujours mɔgɔ min bɛ yen n'a bɛ ka i ka ko bɔrɔtɔ a bɛ kuma dɔ de fɔ ka min bila a bɛ se ka ko ye o bɛ se ka kɛ mais n'o kɛra o bɛnzema de a fɔ ma le hasard mais k'a fɔ ko nin bɛ na a y'a fɔ k'a bɛ na kɛ a waati ma se fɔlɔ u bɛ waati min fɔ o ma se fɔlɔ e ko k'a tɛ se ka kɛ o ye hakilina de ye o i y'a faamu mais ne kɔni bɛ min kɔni fɔ mɔgɔ min taara yɔrɔ na o i taara assise la o i ma taa assise la i k'a bila i kunna k'a fɔ Mali de jigira dingɛ dɔ de kɔnɔ mouvement ba dɔ de wulila mɔgɔ caman yɛrɛ y'a kɔnɔ n'o ye M5 RFP ye yanni o yɛrɛ ka na mouvement baden de tun bɛ yen fɔlɔ mun bɛ Faransi contesté dɔw yɛrɛ bɛ yen a depuis Faransi na kuma na dɔw ye kɛlɛ kɛ ko Faransi tɛ na i y'a faamu dɛ mais o kuma na maliyɛn fanba de donna o da fɛ o kɛra Faransi nana bon a nana olu ka tiɲɛ segir'u ma i y'a faamu mais o mɔgɔ wulila sisan ka dɔ in lataga ko parce que o ka taabolo man ɲi donc an fɛn o fɛn y'an yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna na ko kɔlɔlɔ fɛn fɛn mana bɔ a kɔnɔ ça c'est de notre responsabilité an kan ka assumer de a bɛ ɲɛ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na an b'o de mais peuplatigiw ma fɔ k'a fɔ fɛn minnu kan ka kɛ cogoya minnu na waati minnu hali n'i y'a jateminɛ président mana to a ka activité kɔnɔna na a bɛ se ka bɔ fanga na o bɛ kɛ kɛcogo minnu na ka se ka peuplatigiw di est ce que nin bɛɛ tɛ kunba ye jamana kɔnɔdenw na wa bon kunba de don parce que ko kura dɔ de don parce que fɔlɔ an kun t'an ka fɛngɛ kɔnɔ donc a proposition est ce que nin y'an ka fɛn ye wa sabu i b'a dɔn ta ɲini fanga ka bon ni min m'a yɛrɛ ye fɛn min kɔnɔ don min na o bɛ wuli n'o fɔra ko bɛɛ ka kɛ président wuli kun ye o tɛna kɛ gɛlɛya ye wa. ah bon sisan an bɛ min na de sisan hali minnu ko assise man ɲi u ka taa boulevard sanfɛ kɛ n'u bɛna mɔgɔ min sɔrɔ an tɛn'o ye yan kuma de b'o yɔrɔ de la o jamana kɔnɔdenw fana maliyɛnw hakili kununa parce que Mali mɔgɔw an ka jamana malikaw bɛ yen n'o ye maliyɛnw ye malidenw fana bɛ yen o kɔrɔ malika o ye maliyɛn de parce que hali n'i bɔra jamana wɛrɛ kan na i bɛ se ka yan nationalité ta ka kɛ malika ye maliyɛn mais Mali den o ye mɔgɔ min lamɔna maliyɛn kɔnɔ i y'a faamu dɛ a lamɔna Mali ka den lamɔlen don a bɛ miiri Mali ka miiri hakɛ la Mali ka taabolo a bɛ miiri o kan o k'a ka hakilina ye a bɛ se ka kɛ a bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ dɛ mais Mali kɔni olu tɛ se cogo si la hali n'i y'a sɔrɔ e n'a tigi tɛ hakilina kelen na a bɛ taa bolo di mɔgɔ wɛrɛ ma k'a bɛ jamana dafiri. est ce que nin tɛ farafarali kuma dɔw ye wa mun bɛ mɔgɔw décourager yan. mais fɛnkɛ farafarala o farafarali tɛ se ka ban diɲɛ kɔnɔ toujours mɔgɔ bɛ fɛn fɛn hali Ala min y'an da mɔgɔ dɔw yɛrɛ ma sɔn u ka masaya ma yɛrɛ donc il faut pas que les gens confondent des choses mɔgɔw ka fɛn fila suma ɲɔgɔn na inclusivité ani unanimité o tɛ diɲɛ fan si fɛ hali ye démocratie ta c'est la dictature de la majorité. mais misali ta sisan n'a fɔra sisan ko ka sira bɔ sotiba yan jama ka intérêt de bɛ sira na jama ka sɔrɔ de bɛ sira na mais n'a bɛnna i ka so ma i ka so bɛ ci ka bɔ yen o bi ma kɛ ka wa mais
jama fama de ka hɛrɛ de kosɔn bin de bɛ k'i kan donc a bɛ ten hali n'i ma sɔn démocratie la donc c'est pourquoi moi je dis que la démocratie c'est la dictature de la majorité jama fama mana bɛn min kan o de don i bɛ sɔn o ma i tɛ sɔn o ma o de don arajo ɲɛtaga yo aw nana jama bɛ sɛwara ne mana a tɛ ɲɛnabɔ ne mana a tɛ ɲɛnabɔ bura mɔgɔ sabanan jumɛn bɛ na o tɛ kɔtɔ ye maître kɔtɔ i b'a dɔn maître kɔtɔ ale ye sunalidonbaga de ye a fana bɛ jamana ko kumaw kɛ kosɛbɛ a b'a hakilinaw di tuma caman a bɛ to ka baro sigiw kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ an y'a fana ɲininka ale fɛla kɛra mun ye an k'o fana lamɛn an kana ko sanni ka kɛ bi ka transition min chronogramme min proposera CEDEAO ye ça va jusqu'à 5 ans 5 ans kɛli a bɛ gɛlɛya kojugu 5 ans ye mandat kelen de ye o CEDEAO ka sigikan dɔ bɛ yen an bɛ CEDEAO jamana kulu kɔnɔna la o ça c'est la gouvernance démocratique la bonne gouvernance c'est-à-dire gouvernance démocratique in kɔnɔna la délai ko in o limité len bɛ même démocratie fanga la kuma tɛ régime d'exception ma transition kɔnɔna in na donc a kuma in bɛna bu anw n'u cɛ kosɛbɛ mais an ka laɲini tɛ k'a fɔ ko tɔɔrɔ wɛrɛ ka ta ko k'a lase jamana in ma tuguni CEDEAO fɛ n'o bɛ na ni sanction ta yɔrɔ ye tuguni parce que sanction wɛrɛ mana ta tuguni jamana kɔnɔdenw bɛ dagun min kɔnɔ dɔ de bɛ fara dagun kan. mais ni nin kɛra jamana kɔnɔdenw ka bɛnkan ye dun. non jamana kɔnɔdenw ka bɛnkan tɛ sa Jawara jamana kɔnɔdenw ɲɛmɔgɔw de b'an kunna o ni jamana kɔnɔden fan dɔw de sigira ka kuma dɔw fɔ. an da sera ma k'a fɔ ko a ma l'unanimité ma kɛ ne yɛrɛ ka analyse la k'a fɔ a kɛra cogoya min na a tun man kan ka kɛ tan mais ni bɛnkan in taara a bɛ jate komi an bɛɛ ka bɛnkan mais jamana kɔnɔden bɛɛ tɛ n'i y'an sigi kɛmɛ kɛmɛ i b'a jɔ Mali ta bi on est pratiquement à 21 millions d'habitants an kana pan o de kunna o bɛɛ da ma don a la o a fɔra ko région c'est des couches représentatives dɔw de taara ka na sigi o ka nin tile dama dama kɛ kuma la o an tɛ se k'a fɔ o couche dama dama min taara k'o ye région kɔnɔ jamana kɔnɔ 1 million ou bien 2 millions bɛ kumakan ye o tɛ o fanga dɔ b'an kunna bi komi fanga dɔ in taara n'an bɛnna kan ka bila ko transition u jɛra ka nin baara in kan an bɛ se k'a fɔ bon nin ye jamana kɔnɔdenw ka kuma ye a bɛ fɔ tan a ka se ka donni cogo min ka taa di CEDEAO ma mais CEDEAO bɛ yɔrɔ min kɔnɔ minɛn min kɔnɔ bi ni CEDEAO ko a bɛ na ni sanction wɛrɛ ye o sanction ciblées bɛ yen mais CEDEAO an delila k'a ye dans le passé contre d'autres pays même CEDEAO ye sanction économique ta a ye intervention militaire kɛ jamana wɛrɛw yɛrɛ kɔnɔna la an y'o ye yan nɔ CEDEAO ye l'intervention kɛ Gambie yan nɔ donc gɛlɛya mana na se yɔrɔ dɔ anw tɛ ala deli o la k'a fɔ ko anw ta in ka se o kɔnɔna in na i y'a faamuya b'a la mais n kɔni b'a dɔn ko kelen bɛ yen bɛn tɛna se ka kɛ min na ça c'est la durée de la transition et la durée de la transition Jawara a bɛna kɛ gɛlɛyaba ye ani CEDEAO cɛ kuma ɲɔgɔnya kuma sama la ani ɲɔgɔn cɛ parce que nin bɛ o de yira k'a fɔ ko délai min fɔra délai janyana kojugu dɔ tun kan ka fara transition kan avec des objectifs précis depuis i bɛ k'a taara fo k'a bila bi la ne bɛ fɛ bi an ka fɛn dɔ de yira fɛn min bɛ yen n'olu bolo bɛ se ka ɲɛsi a la k'a fɔ ko nin de kɛra ko nin sabatira a taalen kɔfɛ y en a pas il faut qu'on se dise la vérité y en a pas i bɛ ka taa ni sisan cɛ ne bolo k'a fɔ min tun bɛ yen bi ni bolo tun kan ka ɲɛsi minɛnw bɛ ka san minɛnw bɛ ka san dɔgɔtɔrɔsow bi dialyse minɛnw bɛ ka san avocat yɛrɛ tɔgɔlasow fana bɛ ka jɔ avocat ni jɔ sa avocat tɔgɔla ko kuma bɛ ka kɛ o daminɛna depuis ATT tan wagati n ko ka ATT to fanga la ATT de la rentrée judiciaire dɔ kɛra ala ka hinɛ a la a fɔra ko la semaine prochaine i bɛ ka yɛrɛ min bɔra n kunna a ka rentrée judiciaire dɔ la wala a y'a yira k'a fɔ bon semaine prochaine n ye consigne di nin ka kɛ a kɛra wa donc il faut sortir dans les promesses politiques et démagogiques vraiment ani ma kelen ye fɔlɔ kana fɔ ka kɛra n bɛ ɲininkali de la n ye ɲininkali minɛn de turu ni min bɛ se ka jaabi o ka jaabi i bɛ ka taa ni sisan cɛ mun de kɛra concrètement ko bolo bɛ ɲɛsa la ko c'est un succès sur le plan de la sécurité c'est-à-dire lakana ta fan fɛ minansan in don o don a bɛ ka fɔ ko minɛn bɛ ka san minansan in ka ɲi an bɛ fɛ ka taa ni jamana wɛrɛ ye o fana ye ko ɲuman ye mais ne yɛrɛ bolo an yɛrɛ ye min kɛ fɔlɔ i bɛ ka taali an yɛrɛ ko k'a ma ɲi a ma se ka lakana kɛ mais an yɛrɛ sera ka nin kɛ o filɛ nin ye an b'o yira jamana kɔnɔdenw na n'o tun kɛra a ma se ari ni asiji ni fɛn ma o jamana kɔnɔden kelenw de b'a fɔ ko karisa aw ye min kɛ vraiment aw ka kan ka dɔ kɛ ari bi o ye kelen ye c'est-à-dire filanan ye min ye c'est-à-dire Mali bɛ dengaba de kɔnɔna la an tun kan ka dɔ fara transition in kan ani ŋaniya ciblelenw ye ŋaniya ciblelen saba dɔrɔn sécurité rapidement organiser les élections transparentes crédibles et puis poser les bases jamana ɲɛmaa min bɛna a bɛ wajibiya ka baara tɔ kɛ c'est-à-dire la réforme et la refondation tubabukan de don a fɔli ka nɔgɔn da la mais a baaraw tɛ baara surun ye
transition tɛ se k'a fɔ k'a bɛ nin bɛɛ kɛ ni transition ko k'a ka nin bɛɛ kɛ et puis u ye kuma dɔ f'u ka fɛn kɔnɔ ko l'atteinte la stabilité effective du pays janga an bɛ dɔ kɛ transition kɔnɔna na Jawara arajo ɲɛtaga yo aw nana jama bɛɛ sɛwara ne mana a tɛ ɲɛnabɔ ne mana a tɛ ɲɛnabɔ bra i yɛrɛ b'a dɔn yani ninnu ka fanga ka na Asim ninnu ka fanga ka na kabiri cɛkɔrɔba ye fanga ta san 2000 ni san 13 jɛkulu dɔw bɔra denmisɛnnin jɛkulu dɔw sifin ko an tɔrɔ la u delila ka na n'u ka sɛbɛnfuraw ye radio ɲɛta kɔnɔ yan n'a bɛ fɔ o ma ko pétition u ye wuli ka jɔ kɛ ko Russie la k'an dɛmɛ ninnu de fɔlɔfɔlɔ wulila ka na sɛbɛnw bila yan maaw kun n'u bolo n'u k'a la wa an tɔrɔ la o ɲɛmaa dɔ n'o ye Madu Ɲare wa M5 o coordinateur dɔ sigida filanan na n'o ye commune 2 sigi ka fɔ ba in bannen an y'a wele an n'a ye baro sigi kɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an kɔ lamɛn. Ɲare an b'i fo i ni sɔgɔma sigi ka fɔ kɛra commune la a kɛra région na a kɛra an ka togodaw la a nana laban Bamakɔ kalo tile 27 28 29 fo 30 a forila e bɛ an tɔrɔ la a ye wuli ka jɔ caman kɛ yasa kɛlɛ in Russie ka se ka i bolo bɔ an ye a ye kɛlɛ boloda ka fanga bi yasa yɛlɛma ka se ka don kow la sigi ka fɔ in a kɔni kun cɛra e yɛrɛ bolo a bɛ se ka kɛ fɛn ɲuman ye jamana ma ka d'a kan an y'a kɔlɔsi k'a fɔ ni fɛn o fɛn daminɛna jamana in kɔnɔ a jaabiw bɛ taa bila tiroir kɔnɔ bamananw ka kuma gongo bɛ da la nin sen ta bɛ kita n bɛ fo n bɛ arajo ɲɛta baarakɛla bɛɛ fo tabarikala ka arajo ɲɛta lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo i y'a fɔ cogo min na ne ye Mamadu Ɲare ne ye mouvement an tɔrɔla président ye commune 2 fɛnɛ kɔnɔ 5 RFP ne y'o coordinateur i ye ɲininkali minnu kɛ na a diyara n ye i y'a fɔ cogo min na mouvement an tɔrɔla yɛrɛ an tɛ politique tɔn ye mais an ye mouvement de ye mouvement min kuma o kuma ni ko wulila jamana kɔnɔ aw bɛ wuli k'aw jɔ exactement tiɲɛ yɛrɛ la wuli k'an jɔ pour que n'a kɛra ko gɛlɛn ka se k'a ko ta ka bɔ jamana kɔnɔ n'a kɛra ko ɲuman min bɛ jamana nafa ka se k'an bolo don a la min bɛ se k'a kɛ n'a bɛ waleya ka ɲɛ o de y'an don M5 kɔnɔ an bɛ ka baara kɛ n'o kɛlan ye M5 ye kɛlɛ min daminɛ kɛlɛ in bɛ kɛ wagati min na a kɛra ka sɔrɔ jamana tun bɛna firi a tun bɛna firi mɔgɔw fɛ n'o tun ye président ye à l'époque président min fɛ ni maliyɛn bɛɛ sɔnna k'i bolo d'a kan ka danaya d'a kan k'ale de bɛ se ka jamana in bɔ dingɛ kɔnɔ ala y'a kɛ a fanga sera ka min kɛ a y'o de kɛ a ma se c'est jusqu'à ce que a kun bɛ kɛ problème ye n'o tɛ juguya foyi ma an bila la a kɛlɛli la parce que mɔgɔ minnu yɛrɛ sɔnna k'a dɛmɛ jamana in kɔnɔ yan pour que a ka sigi mouvement tɔrɔla b'o la région foyi tɛ Mali kɔnɔ yan nɔ mouvement tɔrɔla n'a ka tɔndenw an n'an yɛrɛ ka association partenaires ma wuli k'u jɔ ka taa région min na pour que ka campagne kɛ Burama ye pour que ka kɛ président ye donc a kun juguya t'an kɔnɔ mais an y'a ta parce que a fana tun bɛ se ka baara kɛ jamana in na o ŋaniya de tun b'an kɔnɔ k'a to premier ministre la a ye baara minnu kɛ a ye kɛwale minnu kɛ a ye o de jateminɛ k'a fɔ n'a nana président la a bɛ caman kɛ voilà n'a nana président la a bɛ se ka fɛn kɛ parce que premier ministre hali bi i bɛ mɔgɔ dɔ de ka ci la donc n'a kɛra n'a diri yɛrɛ ma a bɛɛ dira a yɛrɛ ma voilà bɛɛ diri yɛrɛ ma i bɛ se ka fɛn kɛ min ka bon n'o ye mais an y'a ye k'a fɔ vraiment a ma kɛ ten donc n'a dun ma kɛ ten an bɛ régime démocratique de la donc n'i tɛ se i bɛ bɔ yen mɔgɔ wɛrɛ bɛ na min bɛ se ka kɛ o b'a dilan o de kama an wulila ka kɛlɛ in kɛ pour que a ka bɔ yen mɔgɔ wɛrɛ ka gɛrɛ pour que Mali kana bin o tɛ a ma kɛ ni juguya foyi ye donc an bɛ Mali ko de la o de y'an bila ko la hali bi n'Ala ka jɛ an bɛ M5 fɛnɛ kɔnɔ depuis a kunu depuis a ma kɛ M5 ye mouvement tɔrɔla b'a kɔnɔ fo kana kɛ M5 ye fo kana kɛlɛ kɛ fo kana se bi ma mouvement tɔrɔla b'a kɔnɔ donc an ka laɲini hali bi a ka jɔ an bɛ M5 kɔrɛ Mali jɔ de don i bɛ ka ta kɛra cogo min na an tɛ Ala deli ni M5 ta kɛra ten u bɛ cɛ fɔlɔ minnu jɔlen a ɲɛfɛ k'an kɛlɛ anw b'u la quoi parce que an ta ye Mali ko de ye voilà sigi ka fɔ yen sɛbɛnfuraw kalala an ɲɛna palais de congrès kɔnɔ sɛbɛnfura 45 Mali jɔli ko kuma caman bɛ a kɔnɔ sɛnɛkɛlaw ka ko taara ba la mɔnikɛlaw ka ko taara ba la fɛn min ye lakana ye o taara ba la kalan b'a kɔnɔ fɛn bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ a kɔni cɛ ka ɲi a fɔli a diyara maa caman ye e yɛrɛ bolo nin bɛ lawaleya ka d'a kan jamana ɲɛmaa yɛrɛ y'i kanto k'a fɔ ko nin tɛ kɛ komi to e yɛrɛ bolo a bɛ kɛ tan yan jamana ɲɔgɔn min b'an kunna an bɛ dugawu k'a ye k'a fɔ plateau in kan yan n'o ye Asimi Goyita ye c'est un jeune a bɛna don min na a y'a fɔ bɛɛ ye k'ale ye denmisɛnnin de ye sifinnaka don ni fanga in ɲɛna
ko an ka dɔn ka fɔ k'a ɲɛna denmisɛnninw bolo ko wa ko ni fanga in tiɲɛna k'an ka dɔn ka tiɲɛna denmisɛnninw bɛɛ de bolo donc o kama an fana ye denmisɛnnin n'ala ka jɛ ye an kan ka kuma min fɔ wagati min na pour que ka fana bilasira hali n'a sɔrɔ an t'a kɛrɛfɛ an b'o kɛ an kan ka lawaleyali fɛn fɛn kɛ pour que a ye laɲini min ta pour que laɲini bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye Mali ma an b'o wuli ka jɔ kɛ pour que o laɲiniw lasabati o kama i ye min fɔ kɔrɔlen minnu bɛ yen n'olu kɛra sigikafɔ ɲɔgɔn caman de la ka kɛ ka tɛmɛ i y'a fɔ cogo min na mais président yɛrɛ ko ni sigikafɔ ni kɔrɔlen tɛna kɛ kelen parce que fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛna kɛ nin na k'a bɛɛ bɛna waleya donc an yɛrɛ fana b'an bolo dilan don a ko la a ka lawaleya cogo bɛɛ la n'a ma se ka lawaleya an b'a ɲininka président dun y'a fɔ ko fɛn in bɛ lawaleya n'a ma lawaleya mun de kɛlen don ka bali n'a tɛ ka lawaleya o don n'an fana kan ka bɔ ka min kɛ pour que ka lawaleya an fana bɛ bɔ an b'o kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔna la ni sanmɛ kɔnɔna la ka sɔrɔ ma kɛ ni kɛlɛ foyi ye i y'i da don yɔrɔ min na Asisi in bɛ Mali fɛn fɛn Mali jɔ sira ye politique sira fara bololabaara fara fonctionnaire fara sécurité kan fɛn fɛn bɛ n'a bɛ kɛ ka sababu ye ka Mali jɔ hali diaspora les Maliens de l'extérieur lujuratɔw bɛɛ de nin yɔrɔ bɛ sɛbɛnfura in kɔnɔ hakili ɲumanw de sɔnna ka sigi ka fara ɲɔgɔn kan sɛbɛnfura in ka lawaleya ni fɛn in lawaleyara an bɛ ka min fɔ ko Mali kura de bɛ sɔrɔ a kɔfɛ bon lawaleyali in fana filɛ nin ye a bɛ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ ko sigikafɔ in kɛra k'a bɛɛ bɛna se ka dilan sisan thématique dɔw bɛ yen cɛmancɛ fanga bɛ dɔw dilan kala bɛna fili président kura min ye a bɛ bila o ɲɛ o bɛ ko nin yɔrɔ ye exactement ni législative fana kɛra olu fana bɛ dɔ wɛrɛ kɛ tugun fɛn ko nin yɔrɔ ye fɛn in c'est à dire que la réalisation court moyen terme ani long terme dɔw bɛ se ka kɛ sisan joona ni fanga in fɛ fanga in kɔfɛ dɔw bɛ se ka kɛ kalo damadɔ san damadɔ nata in na dɔw bɛ se ka kɛ san 5 san 6 san 10 yɛrɛ ye donc waleyali in tɛ yɔrɔnin kelen tɛ mais an kɔni dalen b'a la k'a fɔ kuma min fɔra ko in kɔnɔ n'Ala ka jɛ a bɛ lawaleya an dalen b'a la sɛbɛnfura in kɔnɔ fɛn dɔw b'a kɔnɔ a fɔra ko wari min bɛ jamana nafolo min bɛ ta ka di parti politique ma dɔw ko k'a ka dabila e ka hakilina ye jumɛn ye o ko la bon parti 200 ani parti 19 pour 1 million d'habitants komi i yɛrɛ fana y'a pousse ninnu bɛɛ k'a nɔfɛ depuis a bɛ phase communale la i y'a yala bɛɛ k'a nɔfɛ kumakan minnu bɛ yen n'a fɔra i taara bɛɛ ta c'est à dire ko in kɛra cogo min na depuis collectivités la kuma minnu fɔra ka yɛlɛ ka na communale la ka yɛlɛ ka na régional la ka na national la hakilina ninnu presque a bɛɛ hakilina kelenw ye kosɛbɛ bon maintenant e yɛrɛ b'a dɔn hali an yɛrɛ ka niveau la yen nɔ en commune 2 a kun fɔra parti 219 ye ko k'a réduit kosɛbɛ fo ka kɛ 4 ye dɔw ko 5 bon an yɛrɛ tun bɛ yɔrɔ min na yɛrɛ mɔgɔw bɛnna 4 de kan yen donc ça veut dire que parti ka ca fo ka taa dama tɛmɛ parce que parti politique ko filɛ nin n'a ma lajɛ ji ɲɛma jɔlen n'a ma parti politique ko kɛra mɔgɔw bolo entreprise de n b'a fɛ ka baara sɔrɔ n b'a fɛ ka nafolo sɔrɔ cogo dɔ la n ka parti politique créer hali n'o y'a sɔrɔ fanga tɛ n na donc wari minnu bɛ yen n'o bɛ tila mɔgɔw cɛ n bɛ dɔ sɔrɔ la n bɛ dɔ sɔrɔ donc fo de ka bɔ a la bon non seulement a bɛ créer ten démocratie taalan ye parti politique caman ye mais ni parti politique cayara k'a dama tɛmɛ a bɛ démocratie fana lanɔgɔ de kosɛbɛ parce que an ye mun ye i b'a sɔrɔ dɔw ka parti politique tɛ foyi sɔrɔ foyi donc ni fanga sigira sisan nɔ u tun bɛ hakilina min kɔnɔ u bɛ boli ka taga fanga kura fɛ yen parti au pouvoir fɛ yen u bɛ taa yen fana n'u ye dɔ kɛ n'u bɛ fɛ k'a ye firite n'u bɛ fɛ ka firi tuguni u bɛ dɔ fana wulitɔ lajɛ u bɛ boli ka taa o fana kɔnɔ mais alors que parti bɛ créer ni hakilina de n b'i ka kuma sɔn ji la kuma dɔ fana bɛ sɛbɛnfura in kɔnɔ ko transhumance politique parti dɔ ye musaka dɔ e la e taara kala filila ye e kɛra député ye aw sera assemblée nationale kɔnɔ e ko e bɛ bɔ o parti la ka na c'u ka parti la u ko fana bɛ dabila o fana ɲana dɛ o bɛ dabila bon o bɛɛ bɛ parti camanba in filɛ nin parce que parti bɛ créer a tɛ créer ni philosophie ɲuman a tɛ créer ni idéal ɲuman ye o de kama ni transhumance politique bɛ kɛ mais ni parti limitera sisan nɔ parce que démocratie filɛ nin min yɛrɛ ye Asisi in diya ne ye c'est-à-dire démocratie fɔlɔ la min nana anw fɛ yan nɔ 92 démocratie y'a fɔ man di dɛ mais démocratie nana kunjugu kan de ka démocratie mamu ka fergeti yɛlɛma ka sɔrɔ ka di anw ma bon de b'a dira anw ma o cogo la en 92 fo bi a b'o cogo kelen la solution foyi ma sɔrɔ ka se ka yɛlɛma ɲini donc Asisi bɛna kɛ sababu de ye ka démocratie créer Mali ye min na an ka danbe bɛ taa min na an yɛrɛ ka jamana yɛrɛ n'an ka hakilinaw bɛ taa kosɛbɛ Asisi in fanba ye o de kama o y'a diya ne ye o de kama a fɔra yɛrɛ ko assise pour la refondation assise nationale pour la refondation parce que an bɛna segin kura de don jamana in kɔrɔ ka taga ni o ye o de ye Asisi yɛrɛ nafa ye. Ɲare a fɔra ko ka constitution yɛlɛma o ye fɛla ko ye constitution a kɔrɔla a ma kɔrɔ san 31 dɔw kɛra
dokera constitution yɛlɛmali in tɛ baasi ye constitution min bɛ an bolo constitution de février 92 min b'a kɔnɔ a bɛɛ tɛ kojugu ye hali n'o y'a sɔrɔ constitution in dépassera fɛn dɔw bɛ yen bi san 30 nin kɔfɛ fɛn dɔw bɛ yen bi olu kan ka don jamana maracogo la olu t'a kɔnɔ kosɛbɛ bon anw ka constitution ye min ye an ka constitution ye constitution rigide de wa a ye fangaba di jamanakuntigi de ma wa exactement a ye fangaba di jamanakuntigi ma parce que n'i y'a ye institution minnu kan ka sigi sen kan pour ka se ka jamana mara institution ninnu fanba constitution tacogo la a bɛɛ bɛna a yɛrɛ sɔrɔ président tɛgɛ kɔnɔ donc a ka fanga ka bon kojugu a ka bon fo ka taa dama bon assise in kɔnɔna la fana a yirala tuguni k'a fɔ ko sariya dɔw bɛna ɲini sariya minnu n'o o b'a kɛ ni président b'a nɔ la n'i ye faute grave dɔw kɛ i tɛ makɔnɔ k'i ka mandat ka ban sanction dɔw bɛ ta i contre n'a sɔrɔ i bɛ wuli ka bɔ yen k'i juger i bɛ wuli ka bɔ yen k'i juger o kelen démocratie kɔrɔ in nana ka na mun kɛ an ye loi kɔrɔ dɔw b'a kɔnɔ loi min b'a yira k'a fɔ mɔgɔ minnu kɛra ministre ka kɔrɔ c'est à dire hali n'u ye diɲɛ kojugu bɛɛ kɛ u minɛ man di k'u don kaso la donc minnu kan ka tila ka taga u juger n'o ye haute cour de la justice haute cour de la justice mɔgɔw y'a yira k'a fɔ k'a ka wuli ka bɔ yen a ka bɔ yen parce que a tiɲɛni ka bon n'a nafa ye tiɲɛ yɛrɛ la haute cour de la justice ka d'a kan politique mɔgɔw de bɛ taa yen olu de bɛ taa yen i yɛrɛ dɔn kɔni u tɛ se ka kɛ n gere ka ɲɔgɔn kɔnɔ fara voilà ka gɛlɛn fɛn ne bɛ ka parti la ne ye détournement kɛ ne taara anw ka représentant dɔ bɛ haute cour la an tɛ ɲɔgɔn labila o tɛ ɲɔgɔn labila dɛ kosɛbɛ o de ye ko yɛrɛ fana diya n ye kosɛbɛ ale nafa ka bon kojugu vraiment a nana nacogo la a nana natuma la ani kɔrɔlen tɔ ninnu si ma kɛ kelen si ma kɛ kelen bi hakilina ɲuman minnu produira kɔnɔ a ka ca ala fɛ ni hakilina ɲuman minnu labaara population de bɛ lafiya c'est-à-dire caman bɛ bɔ politique mɔgɔw ni faamaw ka pouvoir la population de bɛna pouvoir sɔrɔ kosɛbɛ o démocratie ninnu fana talan ye o de ye pouvoir bɛ peuple de la pouvoir bɛ population de la donc a ka ca ala fɛ n'u sera ka lawaleya jamana in bɛ diya quoi kuma dɔ fana fɔra yen o fana ye tiɲɛ dɛ ko ka communaliw kɛ municipaliw kɛ fɔlɔ ka tila ka députation kɛ ka d'a kan ɲare ni présidentielle fɔlɔ kɛra député ni députation kɛra a kuma ka ca dɛ wa tout le temps était comme ça a kuma ka ca dɛ présidentielle mana kɛ ni président kɔni sigira a banna fanga b'ale de la bɛɛ b'i ɲɛsin ale de ma ni fɛrɛ ma kɛ a bɛ majorité sɔrɔ assemblée la kosɛbɛ aw kɔni o de ka ca la ne ma la n'a sɔrɔ président de la ka sigi yan nɔ min qui représente un parti politique la majorité sɔrɔ ne kɔni hakili t'a o tɛ voilà bon hali an bɔra fanga min na sisan nɔ président kelen président ye makama min tun b'a nɔfɛ makama in kama a ka parti kɔnɔ hali candidat minnu man ɲi mɔgɔw taar'u nɔfɛ président kama i y'a ye donc o de kama a candidat caman bɛ yen a tila k'a ka sigidaw kɔnɔ problème parce que ala y'a dɔn a candidat ninnu tun man ɲi u ŋaniya man ɲi mais u taara président kama président yɛrɛ bɛ se ka a ka nagakɔrɔ nafolo a bɛ se k'o ta k'o don localité dɔw députéw la u kana a ka parti la o de la législative ka kɛ présidentielle de o de nafa ka bon kosɛbɛ o la n'o kɛra législative député minnu ka ɲi n'olu taara donc ni président taara ka fara o kan président minnu sɔrɔ yen nɔ o bɛ jɛ ka baara kɛ kosɛbɛ o ka fisa président kama u ka taa ka taga responsable dɔw ta minnu tɛ responsable ɲuman ye président kama u ka tila ka n'u ka sigidaw tɔɔrɔ ka sigidaw tɔɲɔ ka jamana tɔɲɔ quoi o ye tiɲɛ donc vraiment assise in a ɲana kojugu yari ka kuma kuncɛ kuma san'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ bon vraiment n b'i fo ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo jamana in filɛ ka taa cogo min na jamana in tacogo ka ɲi mais an y'a ye k'a fɔ hakilina in kɔnɔna la mɔgɔw tɛ ka ɲɔgɔn faamu dɔw bɛ ka ko bɛ kɛ pour que ka transition in bali ka baara kɛ dɔw bɛ ka ko bɛ kɛ ko le 27 ko transition min filɛ nin k'a ka wuli ka bɔ yen bɛɛ n'a ka faamu don bɛɛ bɛ se ka fili nka e yɛrɛ bolo jama fanba bɛ min jama fanba ye transition ka continuer de ye sɔn kelen n'o ma o mais minnu fana bɛ kɛrɛfɛ n'olu tɛ jama fanba in kɔnɔ dɛ o tɛ ne tɔɔrɔ o parce que jamana kɔnɔ jamana tɛ jɔ fiyewu fo mɔgɔw ka ɲɔgɔn sama sama yɔrɔ dɔ la mais an bɛ ala deli ɲɔgɔn sama sama in a ka kɛ concurrence de ye a kana kɛ rivalité ye quoi concurrence ye o ye jumɛn ye bɛɛ b'a ɲini ka hakilina dɔ produit hakilina min ka ɲi jamana ma e b'o ɲɔgɔn produit ne yɛrɛ fɛnɛ bɛ n jija ka hakilina dɔ produit min ka ɲi ni e ta ye jamana ka hɛrɛ la mais n'a kɛra rivalité ye dɔrɔn a bɛ kɛ juguya de ye adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ bon an tɛ juguya fɛ quoi an bɛ min fɔ transition an bɛ transition fo ka f'u ye u k'u cɛsiri hali bi peuple malien b'u kɔ an ye chance dɔ sɔrɔ an yɛrɛ ka chance min ɲɔgɔn sɔrɔ donc n'ala ka jɛ ye jamana bɛ bɔ nin dingɛ in kɔnɔ ala ka barika don jamana in ala sɔnna ma ala k'an ka laɲiniw sabati jamana in kɔnɔ bon et puis par peuple malien kana siran u bɛ ka essayer ka pression dɔw kan ko n'an m'an ka sira bila dɛ ni élection ma kɛ CEDEAO bɛ sanction ta an kama dɛ communauté internationale bɛ sanction ta an kama dɛ u bɛna embargo k'an kan dɛ embargo bɛ Mali kunna a mɛnna koyi u ka da bɛ tugu an ka mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ an ka ministre des affaires étrangères de tɛ Gana de voilà u bɛ boli la u k'u cɛsiri olu bɛ sira sɔrɔ n'ala ka jɛ ni ala sɔnna
Bon, maintenant, on a le peuple malien, on a ça. Bidjé, on a mochi, c'est la mochi isolé. Afghanistan, États-Unis, sans moi, quoi de Afghanistan. Afghanistan, mais qu'à Koutaï. Quoi fait au club où il y a une lac à bouler à boire. Donc, on margo bekou, on dit, ou bla. Mon mi taraka bouire. Il y a un autre ni place. Mais Bidjé, veut gagner, les États-Unis, n'ont pas gagné, qu'à bouler en Afghanistan. Pour votre place, une ville, on va gagner. Ou Mali, ou tout là, oui. Ni mo tara partenaire, tarako, parce que comme les Asram Tako Mandi. Il va oublier qu'on a un partenaire ou une place. Ou bien, qu'aucun minka, il t'a mis, Hereka Boumali à la télé. On peut plus malien en Asram. C'est comme Mali isolé. Nico Kibet. Diplomatie quoi et réciprocité de et même minkene ne fait le bon yon qui voilà donc on attend nos sray na la gajay Mali be bon ni dingue ngono ka la ga raso fo bien be bay inshallah bi Mali que le référence li ji ko no di frontière amma ka di bi c'est à dire que check ka di be ko ba ka di ji be al ne ma se ka ke ni mo ya ke ni ga bunda la ni ya ye ba ka mi ba ne gemene Mali ya jojorom na bi akadi ji be ka joni joro ina donc ko ka fo transition ba shi ko tu la ba tana ni ala sona peuple malien ko tabarkala mais malien be la jele tabarkala yera fo ko sebe chu nyare arbi dobu faso fede an wa sigida nan na an wa demseni funen kenu to abu sambika yelema domi ira don mutu tigi mobili tigi akasra me bulle apo bulide abarka Amadou Toumani Touré abarka Amadou merci monsieur le président ala ki dairo suma abarka Ibrahim Bokar Keita abarka ATT merci ATT merci ATT pour la route express Sebeninkoro merci ala ki dairo suma il est noble merci monsieur le président donc benadou jekan merci Touré awde ma gayan Touré awde agen Touré ala ka saya ki ma lafiya ye an ni so jara osu mane masa klobila anga Sebeninkoro goudron krokurain Allah subhanahu wa ta'ala nyabala anga goudron krokurain sans elema don anga demsenu faso kanu bula sigida nan Sebeninkoro demsenu une circulation qui est nette wadlan hari police ti se ko nyonke awo mama accident ke mama bi foi ou est be orienté katita fana fo kata nege nyefu katose ambe demseni shifina kanu Sebeninkoro ambu fo ou yeni faso baramke ante fara nyonga anga sheria mun so langulam assalamu alaikum wa alaikum salam to ne jamfana ni joro mobila ni be sigida mina ne to Lassine Keita ni Sebeninkoro jeunesse tonde ni biro communal fina tonde ni sigeno Sebeninkoro ulada na anya bawla abe Sebeninkoro aw jolembe srafuna no abse ka faina aw dogu yemuya bon an jogu ta dore comme ça senzi de Sebeninkoro à travers le bureau communal amato ko sira jatemina ira ka foko 31 donné accident ga cha kosobo donc bureau nyamoko no karmuni masigidiri u yala nyini a actimudo akana lajo aka continuer sabula saluna sinta ni o jatemina fara ko zo ka d'accident a Sebeninkoro o de la an jolo do an ko tuna ma nyefo wala sa mo ko siga bul don noni sira tege fana ka gela mun ma siga sira tege do lui munu mi ga le passerelle sans fa lu ga le passerelle sans fa an jo ko yodi ayin barada mina be klejul bobi abna klejul kala klif la barado 30 ayat o ni baran yala ma warbaw de men barana o be ni jeunesse re jonkulo naywa comme nya fe to ma en fleur fajim nan ni nata salonta mo ta gande ma ere de ka aka an yere ba ko mais sans to tamele kata anazer to ko de men do ni do mo ndama do to ko isa songo do mo la saka ko no ko awele gambi bolo kala se population ma mo mun ba boli ani jamana famaw bo le gambe kala se population ma o e feti tiadu menan tara don doni feti chamambe alabulu nambul la don doni o de hausa ambela jel ka se an se orola oni nga se ka ko no wa nyoko bulu biro Sebeninkoro à travers karam ke taw galla yini o ye kata sa rega nyamo ko bama no masigidiri u ba amlala o de barala nga se ka dudo nga se ka lafiya sabla ni yabe ko jamana asifina ka odu sifina ka ne sinye sigi o le la kadare mamulo asifina ka an ga ta don an ga ko no wa nyoko bulu merci Salam alaikum. Wa alaikum salam. Ibi to kane jampa e ane jorom bila. To Adama Dumia ne Sebeninkoro Seregi président. Seregi e comité de développement. Wala na nyembe ne ka e ku jolena Sebeninkoro sibu niveau la sa ko era krepe. Joku min bawla donya foranya na ko wala sa serap se ga temeli no ka chumina. Ay rep se ga wulega jumela se ni watina. Bon, ça on ameninge amba d'abord pour que population lafia parce que ça élément kɔnɔna na denmisɛnninw ka siratigɛ ma nɔgɔn i n'a fɔ ani mɔgɔkɔrɔbaw
bon an bɛ yɔrɔ min na nin ye Sebenikɔrɔ nimayɔrɔ de dɔgɔtɔrɔso bɛ yen essentiel bɛ yen bon sugu fana bɛ yen bon ni fara kɛra polisiw kan ka siratigɛ facilité mɔgɔw bolo san ɲɛnama kɔnɔna na a bɛ caman bɔ accident na an b'a dabɔ o de kama san o san pour que n'u lakana. mais a da ye nin yɔrɔ in de ye ou bien a ye localité dɔw ta Sebenikɔrɔ. localité caman talen don Sebenikɔrɔ yan b'a la point Y fana b'a la poste fan fɛ ani Woyangoda san o san an b'o de kɛ k'a daminɛ le 31 sufɛla an b'o don 3 bɛɛ kɛ n'Ala ka diɲɛ. mais ko nin baara in y'a mɛn k'a fɔ aw yɛrɛ jɔlen b'aw yɛrɛ kolo la nin baara in na yala welekan b'aw bolo walasa baara in bɛ se ka continuer parce que n'a kɛra jɔnkolonna ye n b'a dɔn musaka fitinin tɛ don a da fɛ. bon musaka ko kɔni na mɔgɔ tɛ yen ko mun bɛ k'an dɛmɛ an bɛ k'a kɛ an yɛrɛ kolo la Sedeki ni jeunesse CNJ olu de ka bolodi ɲɔgɔnma don san o san an b'a kɛ an yɛrɛ b'an débrouiller an bɛ mun sɔrɔ anw yɛrɛ kun na ka poste kɔnɔna na an b'o de fara ɲɔgɔn kan ka jeunes la motiver n'a ye san o san an b'u la motiver n'a ye a kɔni a ka d'an ye halisa n'an bɛ dɛmɛ sɔrɔ pour que ka se ka kɛ caman bɔ accident na fɛti ɲɛkɔrɔlaw la. ko k'aw ni polisilakaw faralen ni ɲɔgɔn kan nin baara in na yala dugutigilakaw ni mairelakaw aw ma se olu ma ka baara in ɲɛfɔ na ɲɛna. bon san o san u b'a kalama ni mairelakaw dugutigilakaw bɛɛ b'a kalama mais k'a fɔ ko mairie an wele ka na donbolo k'an ye a ko la o ma deli ka kɛ fɔlɔ bon mairie dɔ kɔni delila ka se kɛnɛ kan yan san caman na mɛ ɲina mairie ma se an ma yan fɔlɔ sinon mairie dɔw bɛna kɛnɛ ka lancement na u bɛna ka na an lajɛ k'an remercier mais k'a fɔ ko nin ye donbolo de y'a ye nin minɛ ka fara o bolo la a fana kɛra baɲumankɛ minnu bɛ tɛmɛ sira fɛ sinon olu bɛ se ka denmisɛnninw ladiya sinon autorité tɛ Sebenikɔrɔ mun y'a fɔ an ma hɔn bon ani polisiw ka corporation ye nin ye san o san parce que an n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ tuma bɛɛ an ka commissaire yɛrɛ Kamisogo an n'an bɛ nin kɛ tuma bɛɛ hali sɔgɔmada in na ka jeunes bilara ka na bon su in na fɛnɛ an n'u bɛ ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ni Ala ka diɲɛ. i ka kumakan laban ye jumɛn ye nin kɛnɛ kan. bon n bɛ foli ladi aw yɛrɛ journalistes ma radio ɲɛtaa mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma aw fɔ ka baara la n'aw tora ka na nin fɛnɛ kɛ hali n'an ma mɔgɔ sɔrɔ ka fɛn d'an ma ni aw bɛna k'an kumakanw ta k'a lase a bɛ courage da anw ma bon an b'a ɲini halisa bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la san yɛlɛma tile kelen dɔrɔn nɔfɛ ko don bon n'i ye a kɛ ko wɛrɛ ye Ala k'an kisi ni ko wɛrɛ bɔra a kɔnɔ o man ɲi an kɔni b'a ɲini Ala ka ɲuman tɛmɛ ka bɛɛ kisi ka bɛɛ tanga ka foli ladi bɛɛ lajɛlen ma Ala y'an ka sanw yɛrɛ caya merci. merci. ko faw ka na Mali kɔnɔ ni Mali kɔ ka faw ka na. cɛkɔrɔba dɔ delila k'a fɔ ye nka Adama Koli ale ka kuma kɔnɔna na fana bɛ segin a kan a ko bɛɛ tɛ se ka kɛ fama ye ko jamana kɔnɔ bɛɛ tɛ se ka fanga ɲini bɛɛ ni fanga man kan tiɲɛ tɛ ko dɔw ni fanga man kan dɛ Mali de tiɲɛna danbew bɛ ɲini ka tiɲɛ tiɲɛ tɛ yɛrɛ kunun ko an ka dɔnkibaru kɔnɔ an ye Musa Tarawele ka ko ma mun fɔ cɛkɔrɔba dɔ ye ne wele k'a fɔ ne ɲɛna ko tiɲɛ la k'an ka jogo yɛlɛma ne ko cɛkɔrɔba n k'a bɛ se ko Musa ko Ala ka hinɛ Musa la ko Musa k'an ye mun fɔ ko tiɲɛ don. n ye min f'i ye maa caman bɛ Mali ko kuma na bi n'i ye kumada di Mali yɛrɛ ma a bɛ sun ci ka tɛmɛ. yarɔ i m'a ye misali la kangabakaw ka case sacrée u ka so mun bɛ yen n'u bɛ to ka a ti u bɛ to k'a yɛlɛma u bɛ to k'a bin yɛlɛma san 7 san 7 cɛkɔrɔbaw de b'u sigi san 70 san 80 san 90 n'u ye nin bin bɔ k'u b'a to wa u b'aw denmisɛnninw ka taa bin ta wula kɔnɔ cɛkɔrɔbaw b'u sigi ni don nana ni bin ye u b'a fɔ he e k'i ta bila yan fɛ i b'a sɔrɔ o tɛ yɛrɛ wolo ye cɛkɔrɔba dɔ de ye nin fɔ ɲɛna kan ka ban he a ye nin ta minɛ a k'a di sanfɛ mɔgɔw ma u k'a da tu u ye i y'a faamu dɔ bɛ na n'a ta ye cɛkɔrɔbaw b'a fɔ hɔn e k'i ta bila yan fɔlɔ o tɛ yɛrɛ wolo ye o tɛ halala ye k'o tiɲɛna de k'o tiɲɛna de an bɛ birisa ɲagami de la bi n'o bamanankan ka fanga ɲini min mana wuli o b'i ta don a la min kan ka kuma min man ka kuma min kan ka fanga yɛrɛ ɲini min man ka ɲini bɛɛ kɛra ɲiniba ye yɛrɛwolow ni fɛnw bɛɛ ɲagamina ɲɔgɔn na sisan yɛrɛwolo ko tɛ yen tuguni an t'a dɔn min ye min ye tuguni an t'a dɔn mun ye mun ye n'o tɛ bɛɛ man ka fanga ɲini ayi Bamakɔ tɛ wa o don n'an bɛ so k'a kɛ bɛnkungo ye caman bɛ kuma caman na olu b'u daje dɛ tiɲɛ don n m'o de f'i ye sisan wa n ko kangaba ni fɛn bɛ yɛlɛ cɛkɔrɔba b'a fɔ dɔ ye e k'i ka bin bila yan mais dɔ bɛ na n'a ta ye dɔrɔn u b'a fɔ a ye nin minɛ k'a di sanfɛ mɔgɔw ma a n'a kɔrɔ don a n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na dɛ tiɲɛ tɛ cɛkɔrɔbaw de bɛ fɛn fin jeninnen don nka an ni danbe tigi dɔ an n'a ye barosigi kɛ assise bannen n'o ye Adama Koli Kulubali kununko an ye kun fɔlɔ tɛmɛ
a ko k'ale ka karamɔgɔ y'a fa de ye bura mɔgɔ caman tɛ nin fɔ dɛ ni ni fa tɛ baro kɛ a bɛ k'i ka karamɔgɔ ye cogo di yarɔ mɔgɔ min n'a fa tɛ ɲɔgɔn ye merci mun fɔ fa donna ka bɔ baarakɛyɔrɔ ale bɔra hali k'i sigi a kɛrɛ hali n'a ye dumuni kɛ ka taa ba a barika o t'a kɛ ni fa sara sa fa ka secret t'i bolo cu i hakili jigi kunun ko dunan bonya an bɛɛ tun bɛ sigi tasa kelen de kunna kosɛbɛ k'an tigɛ ko minɛn kelen kɔnɔ tɔgɔjigi kelen cɛkɔrɔba b'i bolo fa la k'a min cu kurun tɛ yen dɛ ayi an bɛɛ b'an susu k'an susuli kosɛbɛ cɛkɔrɔba sigilen bɛ an bɛ dumuni k'a ta an bɛ tasa daminɛ fo k'i sa wa kininkanfɛn sogo e k'i sigi i bolo ko f'i ka sa fo k'i sa f'i ka sa ngɔyɔ je fo k'i sa mara tun bɛ waati ka tɔ su ɲɔgɔn fɛ nka bi bɛɛ n'an tilala an b'an tigɛ ko minɛn kelen kɔnɔ bi bɛɛ n'i ka setini bana tɛ mɔgɔ si minɛ bɛɛ n'i ka setini bɛ taa sa bɛɛ n'i ka setini kɛnɛma kosɛbɛ taa sɔ san o ye tiɲɛ a gɛlɛyara dɛ a gɛlɛyara an bɛ gɛlɛya kɔlɔlɔ fɛn fɛn na bi an y'an ka danbe ɲuman caman de bila o de ye ninnu lase an ma bi wa bura an yɛrɛ ka fisa o génération bɛ na ko an denw n'a mɔdenw olu kɔni tɛ olu yɛrɛ ka fo n'u ye ɲininkali kɛ so kɔnɔ ko ne ko papa bɔra de yan k'i sigi a kɛrɛfɛ hali miniti 5 i n'a ka baro kɛ a bɛ fɛn dɔw f'i ɲɛna n'a tɛ yen don min i b'a fɔ ne fa ye nin fɔ n ɲɛna papa yɛrɛ nɔ don dɛ maa o maa lamɔna ka san 40 kɛ san 45 san 50 e lamɔna cogo na i b'a dɔn o tiɲɛ mais dɔw kɛra fisiya papaw ye bi k'u ja i ye ka tɛmɛ i yɛrɛ kan o tiɲɛ n'i ma lakasa a b'i lakasi Adama Koli Kulubali a fa ye Buna Kulubali ye hôtel Buna o tɔgɔ dalen bɛ nin fa de la espace Buna o tɔgɔ dalen bɛ nin fa de Kayi hôtel dɔ bɛ hôtel Buna o tɔgɔ dalen bɛ nin fa de la ni cɛkɔrɔba in éclatement kɛra tuma a tun bɛ Sénégal den éclatement kɛra tuma min a nana Mali la k'ale faso a nana baara kɛ yan a ye baara kɛ i y'a faamu san 40 kɔ dɔrɔmɛ 1 ma tunun a kɔ a ma faso nafolo dɔrɔmɛ a ma don fonctionnaire de tun don fo ka taa miniji dɔgɔya a taara retraite la tuma min a taara i sigi logo Modin Kane ka kɛ dugutigi ye fonctionnaire administrateur civil a taara retraite la u y'a wele ka taa dugu kalifa ma a kɛra dugutigi ye logo Modin Kane an tɛ yan an ye seereya mun sɔrɔ Adama Koli Kulubali fɛ jamana in danbe hɔrɔnya ani yɛrɛwoloya an ka fara ɲɔgɔn kan an k'a lamɛn Koli dɔw bɛ yen ministre n'u y'u nomina ka kɛ ministre ye maa dɔw b'u kantu ma i janto i yɛrɛ la dɛ i kana ɲinɛ i yɛrɛ kɔ dɛ mais o yɛrɛ de ye jamana in coron i janto i yɛrɛ la 30 ans in kɔnɔ a bɛɛ bɔra ɲɛmɔgɔ fɔlɔw de la n'ale tilenna ministre tɛ se k'i bolo don bɔrɔ kɔnɔ ni ministre kuraw nana n'u ye baara kɛ convenablement ni ala y'o yira na fanga kura ka na ministre kuraw ka sigi ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka tilen ministrew ka baara kɛ u tatumaw ni hakɛ mun kan ka kɛ o kan ka d'u ma u ka t'u ka forow ni fɛnw sɛnɛ u ka baaraw kɛ mais pas k'i bolo don cause kɔnɔ parce qu'il faut réduire le train de vie de l'État parce que ministre ninnu yɛrɛ système min bɛ a b'u coron de ka taa train de vie dɔ k'u kun n'u bɔra ministère la a bɛ kɛ problème y'u bolo donc kɛsi tɛ o c'est pas un fonds de commerce ministère t'o ye jamanakuntigiya t'o ye surtout l'argent c'est important dans un pays l'économie mɔgɔw bɛ wari minnu impôt ni fɛn minnu fara ɲɔgɔn kan o kan ka gérer de avec kan ka kɛ nukɔnɔfɛn de ye tulonkɛ man kan ka k'o la n sago tɛ ministre fana ka bila fɛn façon dɔ kɔnɔ mais il doit vivre modestement ministre tɛ distributeur de billets ye o a ma dabɔ o kama o président nana cogo min ka mɔgɔw servi u fana nana ten puisque président kelen tɛ se donc a b'olu fana wele u k'a dɛmɛ baara la mais pas wari tila pas pour être riche on ne vient pas en politique pour être riche mais pour servir m'a fɔ u fana ka to condition façon dɔw la minable non mais u ni mun ka kan u ka d'u ma et puis n'u ye baara kɛ ka ɲɛ u tatɔ k'u ladiya an ka n'u ye yeko 2 la tugun mais n'i nana ka na i kɛra ministre ye i train de vie ta 20 millions par mois e dun sara 1 million mais i laban bɛ coro e yɛrɛ bolo san aw ye sigikafɔ mun kɛ n'a kun cɛra maliyɛn kuraw bɛ sɔrɔ wa ka mali kura jɔ mais maliyɛn kura caman de bɛ yen n'an dɛsɛr'o la an bɛ maliko ban mɔgɔ ɲɛnamaw bɛ yen u y'o mɔgɔ ɲɛnama caman ressort de kari u y'u kɛ mɔgɔ fu ye u bɛ jamana kɔnɔ yan et puis pour que ka mali jɔ sen kan on n'a pas besoin de 1000 personnes mɔgɔ 100 ɲɛnama mɔgɔ 50 i b'a bɔ k'a da bi jamana bɛ yɛlɛma et puis mais mɔgɔw ɲɛna mun don mɔgɔninfin l'être humain il n'est ni bon ni mauvais la grande partie c'est ça il n'est ni bon ni mauvais a bɛ changer l'homme est versatile
n'a ye sira mun ye ɲɛmɔgɔ bolo a b'o de ta ɲɛmɔgɔ mun don il faut que an ka fɛsɛfɛsɛ ka jɛya président ni président ma ɲɛ a tɔ si tɛ se ka ɲɛ ale de bɛ directive di n'a ye conduite mun ta mais tu a bɛ ku la Paul Kagame i ka to ka copter ta k'i b'o feere ou bien k'o ka armée wari dun ka taa kolo san ka taa d'a ma ka taa kolo san ka taa d'a a bɛ ku la a bɛ ku ministre la Paul Kagame bara k'i bɛ t'i bolo don bɔrɔ kɔnɔ ka wariw ta ten k'a tiɲɛ donc n bɛ ka mun f'i ye tan de don ni président ma ɲɛ dɔrɔn a tɔ si tɛ ɲɛ parce que tɔw bɛ k'ale de jateminɛ n'a y'a bolo don bɔrɔ kɔnɔ ministre fana b'a bolo don directeur b'a bolo don a bɛɛ bɛ ɲagami ce qui fait que il faut faire très attention aujourd'hui a kelen do bilisa ɲagami ye an bɛ taa jigi ɲɔgɔn na a bɛɛ bɛ dépend président de la c'est pour qu'an ka kumaw kɔnɔ n b'a fɔ jamana ko in mɔgɔ kelen ko de bɛ Mali la mɔgɔ kelen ko de bɛ n'o nana président n'a nana jamana jɔ kama a yɛrɛ bɛ an kɛ démoralité de k'a ɲɔgɔnw bɛ jamana kɔnɔ minnu bɛ se k'a dɛmɛ baaraw la a b'u wele ka na fara a yɛrɛ kan ka jamana ta bras le corps a tɛ tɛmɛ 100 personnes kan o bɛ jamana yɛlɛma parce que i tɛ bi mɔgɔ kan o loi de don ne t'a ta e b'a ta cogo di e bɛ se k'a ta cogo di n'i y'a ta i b'a fɔnɔ aw ka hakɛ ye mun ye o ka d'aw ma aw b'aw ka baara kɛ dignement parce que n'i bɛ nin mission fɔsɔn kɛ wari mun n'i y'a sɔrɔ i tɛ hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ c'est pas la peine wari dogodogolen ninnu a bɛɛ laban bɛ taa tiɲɛ. cɛkɔrɔba dɔ ko ma ko ni jamana nafolo suɲɛ ministre minnu bɛ jamana nafolo suɲɛ ko u bɛ foroba nafolo de kan n'u bɔra la ala bɛ bana daw kan u bɛ Tunisie ni Maroc sira ko laban na k'u bɛ sa ka da kan u bɛ foroba nafolo suɲɛ. cu ne kɔni bɛ mun fɔ f'an ka limaniya de ni limaniyara fɛn dɔ bɛ i t'a kɛ i tɛ bi mɔgɔ kan tɔɲɔli man ɲi hakɛ t'i to i ɲɛna a bɛ se ka mɛn ala tɛ pressé i bɛ mɔgɔw tɔɲɔ mɔgɔw ka wariw mɔgɔ minnu kan ka don mɔgɔw ka kɛnɛya la minnu kan ka kɛ walidenw ka éducation na e y'o ta k'o k'i kun k'i b'i denw fɛ mais o bɛ kɛ vauriyɛnw de ye drogués ni fɛnw non fɛn caman bɛ arrivé mɔgɔw la a tɛ kɛ ten dɛ mɔgɔw tɛ jateminɛ de kɛ mais tu paies i b'a sara i ka hakɛ ye mun ye i k'o ta i k'i denw éduquer dignement i ka baara sira yir'u la mais i den sigilen i kelen ka mɔgɔw ka hakɛ ta ka n'o d'o ma o tɛ baara kɛ foyi o laban bɛ kɛ mun ye tigi n'i nana ka mɔgɔw jigi tugu dɔɔni min b'i bolo n'i y'o sɔrɔ barika b'a la i denw fana bɛ améliorer de i kɔ bɛ dilan mais comportement dɔ bɛ mɔgɔw la u b'u yɛrɛ kɔw tiɲɛ ka mɔgɔw ka fɛnw ta ka mɔgɔw hakɛ cu o de nana ni tiɲɛni ye. koli jamana ɲɛmaa ye wele bila CEDEAO ma k'u tanu ko hali k'u k'an dɛmɛ o nka lajɛ in bɛ kun cɛ tuma min jama fanba y'i kan to k'a fɔ ko cɛmancɛ fanga ko kalo 5 fo san 5 e hakilinata ye mun ye o ko la ani CEDEAO kan panmuru mun gulonnen bɛ an kunkolo la. olu yɛrɛ de b'a lajɛ c'est-à-dire que jama ko u k'a lajɛ dɔw ko 6 mois dɔw proposition taara fo 5 ans na bon jamana ɲɛmɔgɔ Assimi Sogel a n'a ka gouvernement mɔgɔw ani CNT u yɛrɛ de b'a lajɛ raisonnablement délai mun bɛ se k'an permet jamana ka jɔ a sen kan parce que même f'i ye cu 5 ans ça me paraît trop mais u yɛrɛ de b'a lajɛ voilà 5 ans c'est trop u yɛrɛ de b'a lajɛ ce qui est raisonnable mun bɛ bɛn u ko o délai ta k'o fɔ CEDEAO ye k'o fɔ CEDEAO ye ka jamana in jɔ a sen kan parce que n'an y'a jamana di ko 6 mois ka jamana munumunu k'a di tugun an bɛ laban coup d'état de la ala k'an kisi jamanadenw u bɛ muɲu an ye san 30 kɛ palon na n'a fɔra k'an ka san 2 kɔnɔ pour que k'an ka jamana jɔ o man ca est-ce que o ka ca o man ca parce que nin kelen de kɛra coup d'état mun kɛra avec les Sanogo 2012 a fɔra k'an k'an sigi ka kuma u y'u ban a labanna mun na coup d'état je me rappelle bien professeur Jala Konate ale ka fɛn bɛɛ tun y'o de CNT ko kuma in tun b'a da an k'an sigi an ka kuma ala ka hinɛ la o de tun y'a ka hami ye n'o hami de sara an k'an sigi ka kuma jamana ka taa bolo wɛrɛ kan u y'a birisa ɲami a kɛra cogo di donc cu n'a ma kɛ ten ne de y'o f'i ye n tɛ yɛrɛ sɔsɔ dɛ Assimi ne t'a dɔn Sogel n t'a dɔn jamana de y'an jɛ bi n ka so ye jamana ka marché u k'a ta ba la le délai qu'il faut raisonnable pas exagéré ka jamana nettoyer constitution ninnu k'u bayɛlɛma parce que mun bɛ ça marche pas. i y'a fɔ ko constitution bɛ yɛlɛma. il faut k'a yɛlɛma parce que e bɛ taa dumuni dɔ ta i b'o dun i tɛ se ka mun digérer i tɛ se ka mun yɛlɛma i kɔnɔbara la o bɛ ɲɛnabɔ cogo di ka t'i sigi dɔrɔn il y a trop d'experts dans ce pays ka taa France constitution ta komi ni kunkolo t'anw na
k'olu ye expert ye te anw de b'an ka réalité dɔn i bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ ka réalité ta o dun bɔra processus dɔ de la a mana ten anw de bɛna sigi k'an ka yɔrɔw jateminɛ an n'an ka donsow n'an ka juriste an ka maakɔrɔw an ka donsow an ka taabolow k'u dessiner k'u sɛbɛn en 15 jours nous-mêmes on peut le faire ici ko expert kabako do dɛ ouais co-expert et puis aux constitution kɔnɔ pouvoir bɛɛ bɛ président de bolo mais il n'est responsable de rien a bɛ wari foyi tɛ se ka k'a la jamana a b'a ci foyi tɛ se ka k'a la e yɛrɛ bolo fo ka président ka fanga dɔgɔya de mais faut k'a dɔgɔya kɛ il faut des garde-fous a bɛɛ kana d'a ma a bɛ se ka na tulonkɛ jamana la tuguni mɔgɔ kelen mais trop de pouvoir entre les mains d'un homme c'est dangereux ko de na ni coronin il faut que garde-fou dɔ bɛ yen parce que séparation de pouvoir mun n'u b'a fɔ ko fangaw tilatilalen don o tɛ yan o constitution kɔnɔ a sɛbɛnnen don ko séparation de pouvoir o de ye démocratie ye o normalement pouvoir ou séparer nous et ni ala Sarkozy bi se ka ti da do France justice ko la mais ya ha la jege abi da do la e mais ngo justice budget rebe bon ministère de la justice la indépendance du babola justice budget ah abe bo fen indépendance be fen to ah et député ou olu be menacer de dissoudre l'assemblée ou be wele am bora fen chama kalama démocratie na bu wele abe foko malade d'argent be assemblée ko no be ka député ou fa ou be elema ou be député do menacer démocratie rare la ou se ka ka et puis tu me mon fier mboyana duba kono mais je suis profondément ancré dans la tradition village Bemoulo village indien ko jugu mfa kera en fe kera en fe finalement mfa kera dugutigi o fatu dugutigi o fana fatu dugutigi donc mbado démocratie mbe village la terre parce que fa dugutigi a te décision tate abiti sigi ani conseil on va discuter nous benamuna abo de exécuter o de démocratie mais kele mo be kuma fa iba kuru e be fenreta ça peut pas marcher donc vraiment on a ta démocratie là démocratie mun adapter le no en réalité ou là mo rek démocratie en tout temps tout je vais loin ni c'est kenye anga commune là suffrage universel be boala kata ko mo kata voter pour que ka maire unifion sigi fena abe boala muna non mbanye fier na commune 4 na bo commune 4 là sebenen ko dugutigi ana aka conseil ou bi sigi jeune unifion olu ni délégué beta mairie la olu tuka mo nyana ma do ou de nyana ma olu tu do ku ka délégué au choisi am dalay dugutigi ana ka mo nyana ma ka réunion ke ku ka délégué au choisi muso jeune unifion mu bala ku délégué mun ka ta mairie la ka blakata ainsi de suite nous sera mairie la ka voter entre eux là-bas là olu de be commune gérée ni ou délégué mun blakata il va venir rendre compte c'est comme ça que les populations vont participer mais quand on savon sur le morceau du moment kata bulletin truqué que maintenant nani kati joko di moment non c'est pitoyable fanga mana soro condition na otenye tuwashila wari tla ni mo nyanche ka fanga soro la nambara la obenye tugodi mais olu debu denyana ma don ku di kata mairie kono kata voter mairie kono e ou ka maire tana avion no lu ye sra jenge ou be interpeller war mu sigio dana de aussi dugu deun darula tu o te faussé ni politique mo buga fanga ou kata députation niveau là parce que le développement là c'est à la base no maniana bo foyi maniana bo président rebe segen sans fait o là maintenant ni mai ka dugu de nyana mata ka blakata ni ma mais ça c'est ton problème et c'est que Igné Sinjoma ne boulot ni solution nyana ma sinon kata voter et te voter tout là dedans que maintenant nous joki jo fena que maintenant nous que fengo mais mon fille m'a donné je suis à mon second mandat en tant qu'indépendant mais ngala ñini tu moyen ka fait ntise ka système B nana pour servir je veux servir ni vient il faut voir en termes de mission mon fi mana dienate l'être humain est sacré mana fente tu ala jeke c'est une machine infernale ala jebe kuma inyo be yelike jon sera ko dla ibe dumnike o be digérer itlo be melike ibe tama hein o e mana koya bo banaliser le droit jamana ngona moni finke fouye ka moni finke fouye e be takemenan de di moma o ka voter e be tisigo fanga kuna nyugun to fente maso amatlekele j'ai dit non on sait que tout e bo tigi boye tout et tout kemenan faut que le ko nous de boye ni solution mon fie ça no sera ka un sore beki ka délégué blakata e ba jamana be jo a 5 ans fama rebe la fia sans fait puisque population era buka commune ou gérer ni commune rurale ou don chef de village ou réunis par village ou ka mo nyana ma bokata mairie kono ou ka voter entre eux chef de village ngaba ka de nyana ma do
aka muso ɲɛnama min b'a ka village la ale de t'a dɔn u k'u ka délégué bɔ ka taa kɛ sinon an bɛ bolo mun kan 200 et quelques partis pendant que jamanadenw kan ka fara ɲɔgɔn kan la cohésion sɛgɛn banna an ka fara ɲɔgɔn kan an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ 200 et quelques partis mais an bɛ taa min co rupture mun ni Choguel b'a fɔ a bɛ 10 ans bɔ n y'a fɔ n ko il faut rompre avec cette pratique n y'a fɔ il y a 10 ans pourtant n yɛrɛ kɔrɔkɛ de tun bɛ fanga la i y'a fɔ ne yɛrɛ voilà i y'a fɔ ne yɛrɛ voilà ko fɔ a ka ci de ouais il y a 10 ans, il y a 10 ans, jamana ka tanye. Moi, je n'ai jamais lutté pour moi. Je suis hôtelier au cas présent 8 ans. Mais il y a de bora la manière. Non, 8 ans, il y a un ministre qui a dit que le bureau est renouvelé. Il y a un non, parce que président pour président, non. Je veux servir. Nin desera kanga mɔgɔ minnu darana k'an sigi parce que u nana sɔrɔ n ka so de k'an ta k'an k'a ye nin dɛsɛra n ma se ka fɛn k'u ye n bɛ n sen bɔ a la et c'est la même chose à la chambre de commerce n démissionnera puisque baara taabolo man di n ye conseil di ka dɛsɛ n bɛ conseil de di fɔlɔ n'a ma fɛ n'a bɛ dafiri da la ne tɔgɔ t'a la non n ye sen bɔ a la mɔgɔ ma na bɔ n démissionnera bi et bɛɛ b'o kalama mais u ye n kɛ mɔgɔ façon bɛɛ mais je ne recule pas même ni san ta de don même ni Mali bɛɛ coalisera un homme tu dois être constant principe de do juguya tɛ principe de bɛ mɔgɔninfinya régi o de b'a ni bagan bɔ ɲɔgɔn na il faut avoir des principes il faut défendre des valeurs danbe f'i ko o fɛn de e ko e m'o sɔrɔ cɛkɔrɔba la dɛ ka d'a kan cɛkɔrɔba ka kuma dɔw fɔra an ɲɛna e ka tilennenya ni n tɛ nin na i m'o sɔrɔ fa tiɲɛ tɛ tu n y'a ka école kɛ j'ai fait l'école de mon père et c'est la meilleure école j'ai fait l'école de la vie ani école classique ni to be école mun kɛ n y'o kɛ n ye diɲɛ école kɛ mais école mun fɛnna n fa ka école n ma deli ka mɔgɔ ye mun ko ko n fa ye mɔgɔ kunta ye donc ni n b'a fɛ k'an fa sennɔ de ta n ka so ye k'a dan mais a bɛ gɛlɛya parce que jamana in diyara ye de a ma mɔ yan a ma bonya yan éclatement de la a y'a ka minɛn cɛ ka na Mali la yan a kɛra cadreba ye a ye jamana in servi a ye retraite ta moins de mois a seginna a ka village la a ma wolo ye a ma mɔ ye ka taa sɛnɛ kɛ ka kɛ dugutigi après ka sɛnɛ kɛ moyen ko tɛ o a bɛ na à l'âge de 36 ans au Mali so 3 b'a bolo Sénégal ani camion ban donna pension ɲɛnama b'a bolo inspecteur de finances de classe exceptionnelle mais a y'o bɛɛ bila ka taa sɛnɛ kɛ village la o ye école ye dɛ ka sa dugutigiya la donc kabako do dɛ ne y'o ye n fa a sara danbe kɔnɔ donc ne bɛ ala deli ala k'o de ɲɔgɔn nɔgɔya ye a ma bingani kɛ a ma mɔgɔ tɔɲɔ a ka vie kɔnɔ a kɛra a ka jamana fɛ a ye balimaw jigi tugu a kɛra a ka dugu fɛ a kɛra a ka kabila fɛ bon moi je crois que diɲɛnatigɛ na an bɔra o de kama voilà mɔgɔ si ma jigin a la n m'a ye mɔgɔ nana k'a fɔ ko n fa ye nin juguman kɛ a ka vie kɔnɔ mɔgɔninfinya la n'a ye baarada minnu kɛ donc ne b'o sira de taama a ma malo mɔgɔ ma s'a la wa ne yɛrɛ fana tant que n ma jɛngɛ mɔgɔ caman ko caman tan tɛ dɛ mais n bɛ n nɔ la donc tilennenya ye ɲɔgɔn de tɛ o tilennenya c'est ce qu'on demande au premier i tilen ni tilenna tu n'as même pas besoin de bénédiction de quelqu'un ala b'i dɛmɛ i ŋaniya ka ɲi i ŋaniya ka ɲi jamanadenw ka taaɲɛ ala yɛrɛ b'i dɛmɛ mais ka kow ɲagami et la min ye kuma dɔ fɔ dɔw ye 15 ans 20 ans bi dɔ u bɛ n ka tiɲɛna segin ma a karisa fɛn wɛrɛ tɛ o un homme tu dois faire violence sur toi-même voilà juguman in bɛ bɛɛ la mais i b'i kuru juguman in de kɛ ka ɲuman ka baara kɛ ni ɲuman ye n'i bɛ baara kɛ ni ɲuman ye ala b'i labila cogo di wa o ɲuman in bɛ daminɛ i ka so de fɔlɔ i bɛ barika ɲini o bɛɛ ye ɲuman ye de n'i ye barika ɲini i ye baara kɛ ni ɲuman ye i bɛ bin cogo di ne yɛrɛ kɔni n bɛ sigi non n bɛ mɔgɔw ye u bɛ agité mais ne yɛrɛ b'u lajɛ fɛn na non et puis qui que tu sois ni tɛ se ka tiɲɛ f'i ye ça marche pas même n'i bɛ jama de dun ma ni tɛ se ka tiɲɛ f'i ye c'est que i man filɛ mɔgɔ ye n'i bɛ ne fɛ i bɛ fɛn kɛ moi en retour fɛn tɛ ne bolo ka k'i ye mais tiɲɛ de bɛ n bolo fo n k'o k'i ye pour que fɛn ka m'i bolo i ka se ka continuer k'a fɛ mais non bi u bɛ mɔgɔw nɛgɛ i bɛ juguman yɛrɛ kan i bɛ taa kokɛbaliw kɛ i b'i dala k'i nɛgɛ f'i bɛ taa jigin dingɛ kɔnɔ. Adama Koli baro in ka di tubabu sankura san 2000 ni san 22 a bɛ diya wa jamana in bɛ bɔ wa ani duwawu ani ka kuma kuncɛ kuma. tu a diya a bɛɛ bɛ dépend yɛrɛ de la n'a ye hakilina kuraw ta ŋaniya ɲuman k'o ta ka limaniya ni limaniyara i tɛ nkalon da i mɔgɔ ɲɔgɔn na ni limaniyara i tɛ juguya bilen ta ka tugu mɔgɔ ɲɔgɔn kɔ ni limaniyalen don i b'a souhaiter bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ n'a ye limaniya sɔrɔ k'o siraw ta limaniya n y'a f'i ye cogo min barika ka bangebaaw bonya ka hɛrɛ ŋaniya tɔw ye
ngalon ninnu ni juguyaba ninnu k'a bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ ni fɛn kuntankɛ ninnu k'a bila mais n'an y'o sira ta sa ka mɔgɔ an ka ɲɔgɔn bonya an kana bin ɲɔgɔn kan mais jamana bɛ diya o c'est aussi simple c'est pas compliqué i m'a ye toutes ces années là je n'ai aucun problème. Non, moi, il y a un problème. Non, problème fouille. Ma depuis wolola ma del ka wole justice là, na dossier te mo ma bimoka. Donc je suis tranquille. Le meilleur garde-fou dans la vie c'est la bonne conduite. Il faut bien te conduire. Même ni mo na ko bina ko nyami mo doit se toujours ay karisa toy. Ce garçon il est bien. Il va dire d'autres là. Na dossier doit kolika dossier doit non ce monsieur. Je n'ai aucun problème. Donc, Abedipa est conduite là. Ayons une bonne conduite. Abanga sera djanye. Ambehera soro jamana ko. Anga kenyon fait. Anga limania. Ni munti desena. Chou mengos ni ngono. Anga desen be tracé le no. Abe an déjà. C'est tracé. Ite mou soro ita soro. Kana kraba. Ki panga tisigi place de la. Ima chama. Ka coup de poing ni fait de katisigi. Alaba e kololode. Il peut faire un truc le plus naturellement. Il peut me mériter. C'est ce que mon père me disait. Le destin d'un homme est inéluctable. C'est inéluctable. Même ni da so idara ubita da fraidala ki ita e mu e basro. Donc kata ngalontigaou courtisan ça ne sert à rien. Mo fait moya en kamore mo fait moya nous. Ah bingani mu. Ah kata mo mangutunche ça ne sert à rien. Ni kololote 2022 na mbo de fo mbalmawe anga limania c'est Dieu qui donne au kadi nga kuma gono c'est Dieu qui retire mo nyana faiblesse do ma femme je crois fermement ça ndalendo la ni fembe o de tien et puis nanyana an ko benyade ni nyana e masemuna dendo babila mumba continuer aba continuer fils go yanika saibai ne maseka ke dembake mo nyena kuroko tede ka ta ko kirege mo nyume mo non inala parce que mo se ka la tromper ouais parce que ici dans le pays là où va faut qu'on nous à la de fin ka la tromper ka la défier mo ta la défier c'est ce qui se passe ici parce que tu m'as fin qu'il a avec France Riba Djoula mais ça veut dire que tu veux affronter le bon Dieu allez dire c'est le maître absolu à la décision eba okeba ka décision contestée au kololo rebe moka donc anga limania ala e mun décider tant que atigima bika à demain ni mo ka tamanane ni loni bibulo afla la pour ka toka nyaka la la ibe dosro mais ngane adjouer ça n'ira nulle part ibe sege pour rien parce que à la base sagula munga da bake que tu le veux ou non ni maso abi kankare c'est ça donc anga salut bodla pour que jamana yere ka dia anga tableau kurata anga kenyon fait ni mumbe se muna o ka deme o barala ni mumbe se muna o deme anga bingani ni fe undabla jugu ya banu e ba e sambe lafia Kulubali ikateli bi